أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. قرآن سلام وننا نفهم سورة النور يلي سورة سلاميني أتوي النور يلي سورة يلي كفر سورة. بتاع كلامنا دمنا على دمنا إرلا إن شاء الله. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. أني آية فلان دكالسا. الزانية لا ينكه إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكهها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أهلهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. الحمد لله ثم الحمد لله. قرآن الدكر يوم bayɛlɛmani bamanankan la ka walawala kunkurun don a senkɔrɔ. Bi sunkalo tile 17nan ye, an bɛna daminɛ kuranɛ sura 24nan o aya fɔlɔ la insha Allah, n'o ye suratu nuru ye. Bisimilahi, an bɛ daminɛ kɛ ni Ala taamasiyɛn ye, walama Ala bɛ dɔn ni mankutu min ye. Arahman, o de ye turunkɔrɔ masaya ye, foroba nɛɛma tigiya, nɛɛma minnu ye adamaden nana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan. O adamaden b'i ta kɛ o nɛɛmaw la ka tila ka t'i da dugukolo jukɔrɔ k'o nɛɛmaw to yen. O ye Ala ka rahmaniya to ye, turunkɔrɔ i ka baara nɔ tɛ. Rahim, nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen, o masa fana don, o tɛ bɛɛ jɛ ye, o ye kɛrɛnkɛrɛnlen ye, a ye dɔw kɛrɛnkɛrɛn n'a ye ka dɔw jɛ a la, a bɛɛ fara masa in na. Suratun, ko nin ye sura ye, anzalna fiha, ni Ala ye jiginni kɛ sura nin kɔnɔ, anzalnaha, ni Ala ye sura nin jigi, wa faradna fiha, wa an ye faridali k'a kɔnɔ, wa anzalna fiha, wa an ye jiginni kɛ aya in yɛrɛ kɔnɔ, ayatin, sura in kɔnɔ an ye jiginni kɛ kabako la, taamasiyɛnw na, bayyinatin, minnu d'an bɛ kɛnɛ kan, la'allakum tadhakkaruna, mun aw ka kɛ taasibaw ye. Ko ale Ala ye nin sura in jigi k'a faridaya, n y'a jigi wa n y'a faridaya, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, wa sura in kɔnɔ an ye taamasiyɛnw jigi, kabakow jigi, kumakanw jigi minnu walawalalen don, mun kosɔn aw ka kɛ taasibaw ye walima ladili kan sɔrɔbaw ye. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Ayiwa, ko a ye sura in jigi k'a faridaya, ka dakuruɲɛw jigi a kɔnɔ min n'o walawalalen don, mun kosɔn ni aw ka kɛ hakili sɔrɔbaw ye. Ɔ, dakuruɲɛ minnu jiginna sa k'a y'o faridaya, ɔ, o daminɛtɔ filɛ: zaniyatu, jinɛkɛla musoman, wa zani, ani jinɛkɛla cɛman, fajilidu, a ye bugɔli kɛ, kulla wahidin, a kelen kelen bɛɛ lajɛlen la, minhuma, kabu fila in na, mi'ata jalda, gɛɲɛ 100 na. Wala ta'khudhukum bihima rafatun, a gɛɲɛ 100 in kɛtɔ k'a kanu ni hinɛ jɛ dɛ, fi dinina, Ala ka diinɛ na, k'a tigɛ tɛ dɛ, in kuntum tu'minuna billahi, n'a sɔrɔ aw bɛ limaniya Ala la, wal yawmil akhir, an don laban, waliyashhad, seereyali ka kɛ, azabahuma, u maa fila in u lajabatɔ walima u bugɔtɔ, taifatun, jamakulu dɔw ka kɛ, minal mu'minina, mu'mini jamakulu la. Kuranɛ kɔnɔ, Ala ko sura nin kɔnɔ ko n y'a jigi wa n y'a faridaya, wa n ye dakuruɲɛ walawalaliw bila a kɔnɔ min ni o bɛ kɛ a ye taasi sababu ye. O dakuruɲɛ min jiginna sura in kɔnɔ, o fɔlɔfɔlɔw kɛra jinɛkɛla musoman a cɛman, A ye gonya 100 kɛ u fila bɛɛ la. O gonya 100 in kɛtɔ k'a kana to hinɛ k'a sɔrɔ Ala ka diinɛ na dɛ. O fila la k'a kana to a ka hinɛ o la. O bɛ kɛ tuma min kɔni a kana to hinɛ k'a sɔrɔ. Ka d'a kan o ye Ala ka diinɛ waleli de ye. In kuntum n'a y'a sɔrɔ aw kɛra tuminuna a bɛ limaniya bilahi Ala la wal yawmil akhir ani don laban. Waliyashhad azabahuma ta'ifatun. Ɔ ko n'ale Ala ko k'u bugɔ o ka dagi ka taa u lajaba kɛnɛ ka bɛn na walima bɛ da k'a tigɛ tɛ dɛ. Waliyashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ko mumini jamakulu dɔw kan ka kɛrɛnkɛrɛn ka na u bugɔli lajɛ nka ka a kɛ kɛnɛjɛla ka la. Zani jinɛkɛla cɛman la yankihu illa zaniyatan. A ti maa si sɔrɔ ka jinɛya k'o la fo n'a kɛra jinɛkɛla yɛrɛ musoman dɔ ye. Aw mushrikatan walima filankafo dɔ. Wa zaniyatu jinɛkɛla cɛman fana la yankihuha foyi ti da o fɛ illa zani fo n'a kɛra jinɛkɛla cɛman ye. Aw mushriku walima mushriku walima filankafo. Wa hurrima zalika alal mu'minin. Nin fɛn fɔta nin ye haramu ye muminiw kan. Wallazina yarmuna almuhsanati. Maa minnu bɛ yen sa ni u bɛ nkalon caro k'a da muso sutaralenw na, muso ladabulenw na k'u ye jɛnɛya kɛ. Thumma lam yatu, u ka nin kumakankolon in kolonkɔrɔ kɔ muso ladabulen ma, muso sutaralen ma k'a ye jɛnɛya kɛ. O kumalankolon nin lam yatu, u ma se ka na bi arbaatin ni naani ye shuhada ka bɔ seerew la. Seere naani ma se ka na kuma fɔlɔ in fɛ. Ni seere naani mana kun Ala ko fajliduhum. O minnu ye kuma in poro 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 k'a cɛri dugu kɔnɔ de k'a sɔrɔ seere naani tɛ u bolo. Ala ko fajlidu, o kuma a ye bugɔli k'u la goɲɛ na samani na goɲɛ 80 samani na jalidatan a ye goɲɛ 80 k'u la. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Wa a kana sɔn u ka kɛ maa si seere bilen bada bada bada. Wa ulaika o tigilamaw humul fasikuna fasikiw don. Illa allazina tabu fo maa minnu n'olu tuubira min ba'di zalika u ka lahala jugu nin kɔfɛ wa aslahu ka dilali kɛ u ka tiɲɛnen na. Fa inna allaha k'a dɔn Ala ghafurun ale ye yafa masa ye rahimun hinɛ ji don. Nin aya in k'a daminɛ azani la jɛnɛyakɛla cɛman a musoman Ala ko ka gɛnya 100 kɛ u bɛɛ la. O gɛnya 100 kɛtɔ a kana ni hinɛ jɛ. Filanan, u tɛ taa wayiba kɛnɛba ka bɛn ko nka muminu jamakulu dɔw de bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa u bugɔ olu ɲɛna. Ɔ yanni ye kuranɛ kan ye a yɛrɛ tulo b'a la jɛnɛkɛla cɛman a musoman gɛnya 100. O gɛnya 100 bɛ kɛ waati jumɛn? Ni seere naani sɔrɔla yebaa fɔlɔ kɔfɛ. Seere naani yebaa fɔlɔ kɔfɛ, o naani o bɛ ta ka kɛ n ye a ye komi kalekisɛ bɛ kalebara kɔnɔ. N'o ma dafa, Ala ko kuma aw minnu ye mankan ci seere naani ma sɔrɔ a bolo, Ɛ gonya 80 k'u la ka d'a kan fasigiw don, maa tɔgɔcɛnnaw don, maabaw olu danbecɛnnaw don, tɔgɔtigiw lebubaw don. N'i kɔni ma k'i bɛ jɛnɛya kuma fɔ maa ma, Ala ko i jɛ ka na ni seere 4 ye. E min ye yeli kɛ dɛ, e min y'a kuma fɔ a ye, e yɛrɛ kɔfɛ seere 4. N'i ma na n'o ye, Ala ko ka gonya 80 k'i la. I tɛ foyi ye maaba lankarala kɔ, i tɛ foyi ye tɔgɔtigi danbecɛnna kɔ, e tɛ foyi ye maa ɲuman lagosibaa kɔ. Tiɲɛ don, nin aya nin, nin sura nin, a jigin waati o y'a sɔrɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye furumuso yɛrɛ Aishata radiyallahu anha nkalon dara ale la munafakiw fɛ Madina kɔnɔ yen. O sababu ni Ala kira sallallahu alaihi wasallam taara kɛlɛkɛyɔrɔ la, a ka ca la a n'a furumuso dɔw tun bɛ yaala. Musow bɛ sigi ɲaamɛ kɔ kan buguni min kɔnɔ n'a fɔ o ma hawudaji. Kɛlɛ banna min kɛ, Ala kira ka laada tun ye a b'a fɔ dɔ ka segin ka taa an nɔ lajɛ n'an ma ɲinɛ fɛn dɔ kɔ. U taalen kɔrɔ kɔ kɔni, Ala kira tun b'a kɛ ten. Kɛlɛminɛnw jɛtɔ, a bisimila an ka taa. An b'a Aishata bɛ ɲaamɛ min kɔ kan hawudaji kɔnɔ, sahabakɛ min bɛ ɲaamɛ dayɛlɛ sɔmɔna, ale nana bugu in ta ka sin k'a bila ɲaamɛ kɔ kan. An ka taa. U taara. Nka ale ma lajɛ, Aisha bɛ a kɔnɔ bugu in kɔnɔ, a b'a kɔnɔ, a t'a kɔnɔ, ale m'o lajɛ bilen. Ka d'a kan sɔrɔ Aisha fangaba t'a la, ale kɔni y'a lajɛ ko Aisha b'a kɔnɔ yen, ka sin k'a bila ɲaamɛ kɔ kan ka taa. Ala kira ka laada min n'a bi to ka maa kelen bila tuma bɛɛ, n'u u taara tuma min, a bɛ maa kelen bila o ka segin ka n'a lajɛ n'u ma ɲinɛ fɛn dɔ kɔ. Min bilala k'o ka na a lajɛ ni u ma ɲinɛ fɛn dɔ kɔ, o sera, o ɲɛ bɛ Aisha kelen bɔtɔ la bin kɔnɔ ka na. Ale kɔni dabɔra ka subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nin kɛra cogo di? Ale yɛrɛ kɔni ma kuma wɛrɛ sɔrɔ sa, a sina ka ɲaamɛ yɛrɛ kɔni biri sa ko Aisha ka yɛlɛ joona. A ye ɲaamɛ biri, Aisha yɛlɛla fu purukutu, u ye kɛlɛden tɔw gɛn ka taa k'u la. Bugu, a ka bugu min n'o bɛ ɲaamɛ kɔ kan, o nana ye Aisha filɛ. A sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ ja ale sina k'i duli bugu kɔrɔ k'o bila ɲaamɛ kɔ kan, ja Aisha tɛna a kɔnɔ. Bawo silamɛ nafigiw tɛna ka o ta k'o duuru. Nka a ma tɔgɔ ye, an y'a laɲini cogo in k'an bɛ jogojugu da la cogo bɛɛ, an ma foyi sɔrɔ. A ma kɛ cogo cogo, a ka musonin nka ɔhɔn. O ni cɛ dɔ tora kɔfɛ yen koyi. Nka pati kɔri kumaw don ɲɔgɔn na sa ka kuma suguya bɛ fɔ. Nka kɛlɛkɛdenw bɛɛ taalen kɔrɔ, o fila tun bɛ yen. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a tora a bɛ kuma in mɛn, a tɛ lasulu dɔn a la. Seyidina Ali ninnu fana u bɛɛ ten, bɛɛ bɛ ka kuma in mɛn, lasulu t'a la foyi. Ala kira yɛrɛ kɔnɔ ganna ka se hakɛ ma, a ko Aisha, n t'i dɔn ni foyi ye juguman na. Nka kuma cayara, ne yɛrɛ Muhamadu kɔnɔ ganna. I ka minɛnw cɛ, i ka taa i fa ni ba fɛ yen fɔlɔ. N ma foyi faamu. Ne ma i dɔn ni juguman ye dɛ, ayi. Kabini furula ma. Nka gɔnɔ ganna. Taa i fa ni ba fɛ yen. Ayisa fana bɛ kasi la. A t'a dɔn min ka mankan yɛrɛ ci de ka ala kira an ma karisa sɔrɔ kuma an ka don a muso tugula ma an ka den dɔ kɛ tan muso lebu dɔ ka bɔ ala kira la, ala ka lebu dɔ ka banga la, ko in kun y'o de ye. An ma Ayisata taara so, nka ɲɛji ma se ka jɔ. A taara sɔrɔ jumɛn? Abubakari fɛ yen. Abubakari woloden don. Bɛɛ kɔni kɔnɔ gannen don, nka Ayisa yɛrɛ kɔni ɲɛji ma se ka jɔ. Tile 1, tile 2, tile 3, tile 4, tile 5, tile 6, tile 7. An balimaw, masa min ye ko dogolenw dɔnbaa ye, Ala ŋunana. Ala ŋunana cogo di? O tuma jɛnɛya, jɛnɛya, jɛnɛya k'a kɛ dakɔnɔ kuma ye ten, k'a kɛ mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ, k'a kɛ tɔgɔtigiw k'olu lebu, maabaw k'olu dɛmɛ b'u la ten. Ni an y'a minɛ jɛnɛya la, a kuma Ala ko sa, o kuma na jɛnɛyakɛla cɛman a musoman gɛnya kɛmɛ kɛmɛ a fila bɛɛ, a kana to a ka hinɛ u la. Ala ka diinɛ ko don, n'a y'a sɔrɔ limana jɔnw ye. Nka u ti bugɔ bɛɛ ɲɛna. Mumini jamakulu dɔw de bɛ kɛrɛnkɛrɛn, u bɛ bugɔ olu ɲɛna. Nin kɛra min kɛ, ani aya tɔ ka na k'a jira k'a fɔ maa minnu ye nkalon da muso suturalen na, muso ladabulen na, k'a sɔrɔ u ma na ni seere 4 ye yebaa fɔlɔ kɔfɛ, o tuma a ye gɛɲɛ 80 kɛ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la. Wa a kana sɔn u ka seereya mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔ bilen fiyewu. Wa ulaika humul fasiqun, fasikiw don, tiɲɛnikɛlaw don, danbe tiɲɛnaw don. Yan hakilima bɛ sin k'a ye maa min ko wo k'a fɔ ko maa min furulen don ni o kɛra cɛ o kɛra muso ye, ne a sɔrɔla jɛnɛya la, o tuma ale kan ka bɔ fara la ka fɔ k'a fa ka da k'a furulen don. Nka ni min tɛ furu kɔnɔ sa, gɛnya kɛmɛ kɛmɛ, an b'a fɔ o tigilama ye kan'a fɔ i b'i hakili ladon Ala ka kuma kɔnɔ. Aya in yɛrɛ jiginna k'a sɔrɔ nka jɛnɛya nkalon da bɛ min na, a tun bɛ furu kɔnɔ, a tɛ furu kɔnɔ, Ala kira ye furumuso kun don. Ni kuma jiginna k'o de walawala k'a fɔ jɛnɛkɛla cɛman a musoman, ni seere 4 sɔrɔla yebaa fɔlɔ kɔfɛ, a ye gɛnya kɛmɛ kɛmɛ kɛ o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la. E bɛ t'i pan k'i jɔ cogo di k'o ye de, o bɛ ni tɔgɔ di jɛnɛkɛ min n'o ma furu, i ye nkalon tigɛ, i furula i ma furu, Ala m'o fɔ yan. Wa kuma yɛrɛ tun bɛ furulen de kan, ka d'a kan ni aya wɔrɔ la min kɛ, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a taara Abubakar fɛ yen. Aisha ba ye Ala kira natɔ ye. A ko a denmuso ma, ko i cɛ bɛ na, i tɛ wuli k'a kunbɛn yan? Aisha ko n tɛ wuli, ne tɛ wuli k'a kunbɛn dɛ, ne bɛ ka Ala de barika da, Ala de ye ne seereya ka ne jɛ, ne tɛ wuli ka Muhamadu kunbɛn dɛ, ne bɛ ka Ala de barika da, Ala de ye ne seereya. Tiɲɛ don, Aisha b'a jo fɛ, nka Ala kira m'a fɔ k'a fɔ Aisha ye nin kɛ o. Ala kira ko n kɔnɔ ganna de, tɔgɔ mankan cayara, taa i fa ni ba fɛ fɔlɔ dɛ, yanni n genda in ka suma, n ma i dɔn ni foyi ye. N ko n'a ta bɛ a cɛ ni musoya la, a fana b'a jɔ fɛ kɛ, a ye dɔgɔkun kelen kɛ a bɛ kasi la wa, a ɲɛji ma jɔ. Fo Ala kɛlen ka na walawala kɛ tan. Ala kira taara so sa k'a bɛ taa nɔfɛ, a ko la la la, ne bɛ ka Ala de barika da, e ma ne jɛya koyi, Ala de ye ne jɛya. O tuma walanda min bɛ nin yɔrɔ la, kuma fu min bɛ mɔgɔw da kɔnɔ ko ni maa min furulen don, maa min bɛ furu kɔnɔ, kɛra cɛ ye kɛra muso ye, ni e ye jɛnɛya kɛ, e kan ka bɔ fara la k'i fa. Nkalonfin don, kuranɛ kan tɛ, nkalonfin don, hadisa kan tɛ. O ye yahudiyaw ka nijuguya diinɛ de ye. A bɛɛ tawurata de don, kuranɛ ma nin nijuguya walandaw di diɲɛ na. Ni seere naani kɔni sɔrɔla, yebaa fɔlɔ kɔfɛ, o tuma Ala ko la aw kan ka fali bɔ ka d'a kan a tɛ adamadenw ye bilen. Maa kelen ka n'a ye, aw ma se ka wuli k'a yɛrɛ ɲini. Filanan ka na ka n'a filɛ, a t'o cogo la. Sabanan ka na, fɔ naani yebaa fɔlɔ kɔfɛ, Ala ko a baganya bɔli de kan ka d'a kan goɲɛ kɛmɛ kɛmɛ. O kama a ko a kana to a ka hinɛ o la dɛ, a tun bɛ se k'a yɛrɛ ɲini yanni seere ka dafa. O tuma ka jɛnɛya kuma ta ten k'a fɔ maa kun ka tɔgɔtigi kun ka tɔnda kun kan, n'a y'a sɔrɔ i ma na ni seere naani ye yebaa fɔlɔ kɔfɛ, Ala ye ko o tuma na o tigilama a ye goɲɛ 80 k'u la. A tulo bɛ nin na, ka d'a kan maa min ka laɲini yɛrɛ ye ka adamaden lebu, ka tɔgɔtigi ka tɔgɔ bɔ a la, ka dɛmɛtigi ka dɛmɛ bɔ a la, ka ɲɛmaa ka ɲɛmaaya nɔgɔfin, Ala ye fu sira da la tan. Ni seere naani mana ko a ye goɲɛ kɛmɛ kɛmɛ k'u la, minnu ye kuma in fɔbaa ye, ɛ goɲɛ 80 segin, wa kana seere a ka ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔ, a kana seere, a kana don maa si ka seere la, ka d'a kan fasigiw don. Ɔ munafiki minnu kun ye nin baara de kɛbaa ye Madina o don, mun sɔn ka Ala kira dusu kasi, ka d'a kan u ye u k'u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ Ala kira fa cogo o cogo, i tɛna foyi sɔrɔ Ala kira la su tile. Ɔ nin kɛlen sa, o tuma na u ye nin ta de k'u b'o diyagoya kɛ a tɔgɔ tiɲɛ ye. Ala nana walawalali di k'a jira k'a fɔ nkalon don, wa nkalon min don, i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sira ye sa, a kɛra sababu ye ka sin ka sira jɛlen bɔ aw muminuw de ye. Maa maa y'a kuma suguya fɔ ko karisa i ye jɛnɛya kɛ walima dɔn, n'a ma na ni seere naani ye, a ye goɲɛ 80 k'a la. Bi ta ko bɛ taa yen. Na ni maa maa y'a kuma fɔ, a ye goɲɛ 80 k'a la, ka d'a kan fasigi don, maaba langarila don, tɔgɔtigiw lebuba don, maa sanumanw ka dɛmɛ cɛba don, a ye goɲɛ 80 k'a la, wa a kana sɔn u ka seereya ma bilen. Misaliya kan, nin bɛ kɛ waati min, o y'a sɔrɔ Ayisata bɛ a ba fɛ yen, Ayisata bɛ a fa faso la, ka d'a kan mankan cayara. Ala kira ko n tɛ fɛn dɔn, nka n ma muso dɔn foyi ni hɛrɛ tɛ, nka a ye n kɔnɔ gan, mankan bonyana. Ayisata ye fani ban yɔrɔ la fɔlɔ. Ala min ye dogolenw dɔnbaa ye, ale de n'a walawala tan. Donc azani la yankihu illa zaniyatan, o dakurunya in, jɛnɛyakɛla cɛman a bɛ jɛnɛya kɛ jɛnɛyakɛla musoman de la, walima tɔgɔ ye di filan ka fɔ muso jɛnɛyakɛla musoman fana ani min bɛ jɛnɛya kɛ, o ye jɛnɛyakɛla cɛman de ye, walima filan ka fɔ. Ha illa lazina tabu min ba'di zalika, ɔ maa minnu ni u donna ni ko suguya ye, n'a ye goɲɛ 88 k'u la, o tuma u kɛ maa kɔnnenw ye seereya kɔni fan fɛ, k'u tɛ don maa ka seereya bilen, ka d'a kan fasigiw don. Ɔ fɔ ni min nana yɛrɛmajigi ta ka Ala sɛgɛrɛ ka Ala deli, fo a nana ye a ka kɛwale k'a fɔ tiɲɛna karisa tuubira. Ɔ Ala ko n'o kɛra, o tuma ale Ala fana ye yafa masa ye, a fana ka yafa ma k'a don a ka kow la. Ɔ n ye maa wɛrɛw fɔtɔ ye, n ko hali bi seereya naani i k'o faamu, aya min da nin kan, o tila k'a walawala. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum. Ɔ ko maa minnu sa n'olu yɛrɛ de kɛra nkalon dabaa ye o furumusow la. E yɛrɛ furumuso don, e nana mankan ci ko a bɛ jɛnɛya kɛ, Ala k'o tɛ baasi ye, furumuso don. Ɔ cɛ, i bɛ k'i furumuso lebu ta, yala seereya b'i bolo wa? Seere naani bɛ yen wa? Ala ko n'o tɛ yen, i ye kumaba fɔ dɛ. E de furumuso don, aw kan ka ɲɔgɔn sutura i komi e y'a fɔ tan. Ɔ Ala ko ni seere naani tɛ yen, o tuma na seere naani tɛ yen, e yɛrɛ yɛrɛkun o fana tɛ se ka seereya ɲɛ dɛ. Ka n'a kɛ n b'a fɛ k'a bila adamaden bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Ni cɛ kɔni tɔgɔ ni muso nege bɔra a la, ko tɛ a ti min kɛ, kuma t'o fɔ, a t'o fɔ muso ma. Ala ko n'a ta bɛɛ k'a fɔ a tɔgɔ ye di, ni muso ye jɛnɛyakɛla ye wala min bɛ jɛnɛya la, e kelen ni pewu ko i ka seereya tɛ se ka wasa kɛ dɛ. Walam yakun lahum shuhada, seere wɛrɛ t'e bolo illa anfusuhum, fo aw yɛrɛ kun, cɛw yɛrɛ kun de. Fa shahadatu ahadihim, a ko o tuma na a ka seereya bɛ minɛ cogo min, o de fɔtɔ filɛ. Arba'u shahadatin billahi, i b'i kale Ala la siɲɛ naani. O b'i jɔ seere kelen kelenna bɛɛ ka maa naani min n'o kan ka kɛ seere ye, i komi i ma maa naani sɔrɔ, o tuma k'i b'i kale Ala la siɲɛ naani. I ka kale na i b'a fɔ cogo di? Innahu lamina sɔdikina. I b'i kale la k'a fɔ Ala, ne bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ don, Ala ne bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ don. I b'i kale Ala fɔ siɲɛ naani. Duurunan kun, ka d'a kan jɛnɛya seereya yeba fɔlɔ kɔfɛ seere naani. Ɔ seere naani ka kale filɛ nin ye. Duurunan ye min ye, e yɛrɛ ne de yeba fɔlɔ, o kuma o fana ka kale yɔrɔ a tɔgɔ ye di? O kale yɔrɔ filɛ, wala khamisatu, duurunan sa i kale to Ala la, i b'a fɔ anna la'anatallahi, wa ne bɛ n kale Ala ka dan ka jigin ne karisa kan, in kana minal kazibi, n'a y'a sɔrɔ ne kɛra nkalontigɛla ye. I b'i kale siɲɛ naani k'a fɔ ne bɛ n kale Ala la k'a fɔ ne ye kuma fɔ tiɲɛ don, n bɛ n kale Ala k'a fɔ n ye kuma fɔ tiɲɛ don siɲɛ naani. A duurunan n'a ma kɛ tiɲɛ ye, Ala ka danga jigin ne karisa kan. Ɔ o ye cɛ kelen min n'a ye jɛnɛya kuma ta ko o jugura muso kan k'a sɔrɔ seere naani t'a bolo, a kan k'i kale tan de. Ɔ ni halaki bɛ jigin, a b'a yɛrɛ halaki ye. O ya dɔrɔn hali azaba. Ɔ ni cɛ nin fɔ nin cogo in na sa, aa o tuma na muso k'e ɲɛ curunnen tora sa dɛ. Ɔ Ala ko a ɲɛna. Muso fana jɔyɔrɔ kun ko tashhadu arba shahadatin billahi, a a fana b'a ka seereya jɔ fo siɲɛ naani. Ala de ye karisa seere, karisa ye nkalon da n na. Ala de ye karisa seere, Ala dɔn ne jɛlen don. Ala de ye karisa, n b'o fɔ fo siɲɛ naani k'a jira k'a fɔ karisa ye nkalon da n na, furukɛ ye nkalon da n na. I b'o o siɲɛ naani fɔ. Dakuruya duurunan, n'o ye siɲɛ duurunan ye, i b'a fɔ anna ghadaballahi alayha in kana mina sadiqina. Ala ka danga ka jigin ne muso nin kan n'a y'a sɔrɔ n cɛ kɛra tiɲɛtigi ye. O tuma n'o kɛra, o ye ko tolen masankala bolo sa. Ɔ yan hali bi i b'a faamu k'a fɔ kuma n'i b'a fɛ ka jɛnɛya kuma nkalon kɔni damana walama k'a fɔ a ma, n'i ma na ni seere naani ye, e min ye yebaa fɔlɔ e kɔfɛ, a dɔn k'a fɔ ko ɲɛ 80 Ala k'o ko k'i la. Ko hali ni furumuso yɛrɛ don, ne de y'a fɔ k'a fɔ e cɛ don, o fana tɛ minɛ ten fo i ka kaleni naani dafa k'a fɔ Ala ne bɛ ka min fɔ tiɲɛ don, Ala ne bɛ ka min fɔ tiɲɛ don. Duurunan, n bɛ ka min fɔ ni tiɲɛ tɛ, Ala ka n danga. Muso fana bɛ na a kale o cogo la k'Ala kɛ seere naani, seere siɲɛ naani. Duurunan, Ala ka dan ka jigin ne karisa kan n'a y'a sɔrɔ cɛ in ye tiɲɛ fɔ. O tuma hakilina ani miiriya jugu min n'o cɛri mɛn silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, K'a fɔ ni maa min furulen don n'a a ye jɛnɛya kɛ a kan ka bon ka fa, nkalon kuma don, kuranɛ ka kuma tɛ. Tiɲɛ don, adamadenw yɛrɛw dusulen u bɛ ko dɔw kɛ, u bɛ pan sariya kunna. An bɛɛ b'a dɔn kuranɛ kɔnɔ, so n'a mɛnɛna k'a ka lahalaw lajɛ k'a fɔ tiɲɛ na, a ko ne nin kɛ tiɲɛni yɛrɛ kama ten, kɔngɔ tɛ, kɔnɔgɔ wɛrɛ tɛ. Sariya min fɔ o ye bolo tigɛli ye. Nka bi anw bɛ mun kɛ? Nka o ma jɛni k'a fa. O kɛwale ne ye kuranɛ kan ye wa? Misaliya wɛrɛ, Ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam, Madinakaw ka ansaru o kuntigiba dɔ bɛ yen ko Saad. A ko Ala taara ma Muaz bin Saad wa? Saad bin Muaz, hɔn. A ko Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, a ko ya Rasulullah, k'e ko ko i ye ko n'i ye i muso sɔrɔ jɛnɛya la ko f'i ka seere naani de ɲini wa? Ala kira ko kuranɛ de kan don, ne Muhamadu kan dɛ. Ee, a ko ya Rasulullah, ne tɛ se k'o, ne tɛ se k'o kɛ dɛ. Ayi, a ko n bɛ jigin ni muru ye a kan, wa a tɛ kɛ muru yɛrɛ kɔ ye, n m'a fa de. Ka d'a kan ni ko n bɛ taa seere naani, a bɛ tila ka taa n'a yɛrɛ ye, o b'a sɔrɔ a taara. Ala kira ko Saadu ma, a ko tiɲɛ don, o ye e hakililata ye, nka ne Muhamadu ka keleya ka jugu i ta ye, nka Ala ye min fɔ a bɛ t'o de la. Ɔ, a lajɛ kɛ, Saadu y'a ta fɔ kɛnɛ kan. He, Ala ka seere naani ɲini Muhamadu ya Rasulullah. He, ko a ko ne tɛ se o la koyi. A ko n'i y'a sɔrɔ a kan, n bɛ se ka jigin ni muru ye a kan, hali a kɔ tɛ. A ko hali ko n t'a bugɔ ni muru kɔ ye dɛ, n m'a da yɛrɛ kan ka cɛru. Ka d'a kan n'u ko seere naani, o b'a sɔrɔ a tilala ka taa. Ala kira jaabi, a ko i ta tɛ keleya ye koyi. A ko ne Muhamadu ka keleya ka jugu i ta ye, nka nin ye Ala ka yamaruya de ye. O tuma seere naani o de ye silamɛya la sariya ye. Ala ye adamaden bonya, adamaden tɛ bagan ye. Ala ye adamaden sutura, adamaden tɛ bagan ye. Ka se ka o ko kɛ cogo dɔ la k'a b'o kɛ gidi ye, Ala ma sɔn a ma fiyewu. O tuma an bɛ se k'a kan hakilila kolonba min bɛ yaala yaala la dɔnnibaa dɔw kunna, o bɔra o mɔgɔw ye ko ni maa minɛna jɛnɛya la k'a sɔrɔ i ye furu kɛ, i kan ka bɔ farakuru la k'i fa. An bɛ se k'a kan nkalon don, kuranɛ kan tɛ, hadisa kan tɛ, yahudiyaw ka gafe kan don, olu dusukun jalen don. Muhamadu ka diinɛ ye hinɛ diinɛ ye. Ala ma nin fɔ, Ala tɛ nin fɔ, Muhamadu m'a fɔ. Anw yɛrɛw diminen n'an sera k'a tigi fa, awɔ, ye ne ne ka dimi ye i komi Saadu bin Muaz a ye min fɔ Ala kira ye sallallahu alaihi wasallam, o ye kɛnɛ ka ko ye, ne dusu tɛ se k'o minɛ ya Rasulallah. Ala kira ko ne y'a faamu kɛ, nka Ala ye nin ne fɔ, ko tɛ ne karisa ka, ne yɛrɛ Muhamadu ka keleya ka jugu e ta ye. An bɛ hayatu sahaba la. Walawla fadlullahi alaykum, ni Ala ka fasamandiya tɛ aw muminu kan, wa rahmatu, a n'a ka hinɛ, wa anna Allah, k'a fɔ Ala tawwabun, ale de ye yafa masa ye, tuubi minɛbaa, tuubiw caman minɛbaa don, hakimun, wa kodɔnbaa don, a ka foyi tɛ yen n'a y'a sɔrɔ dɔnniba t'o kɔnɔ. Inna lazina ja'u bil ifki usbatun minkum, i k'a dɔn maa minnu ye jɛnɛya kuma ni wuli ta ka ɲɛsin Ayisa ma, ka Madinɛ bɛɛ duuru n'a ye, fo ka Ala kira yɛrɛ kɔnɔ gan n'a ye Ayisa bila ka taa so. Ala ko, Ala kira, Ala ko ko jamakulu dɔw de don, tiɲɛnikɛ jamakulu dɔw don, nafiki jamakulu dɔw don, usbatun minkum, a b'a yɛrɛ cɛla ye, silamɛ nafiki dɔw don. Nka la tahsabu sharran lakum, ayi, a kana nin jate ko kojugu, k'a fɔ juguman don aw ye koyi, ayi, bal huwa khairun lakum, ni yɛrɛ de ye hɛrɛ ye aw ma. Ɔ, sisan cogo di, a hɛrɛ yɔrɔ bɛ min? La tahsabu sharran, a kana jate kojugu ye aw ma, Bal a y'o kuma to yen, huwa khayrun lakum, ne hɛrɛ ye aw ye. A hɛrɛ yɔrɔ k'a dɔn tɔgɔ tiɲɛ don, maloya ko don, kunnasiri ko don, nka a sababula da min nana yɛlɛ Ala fɛ, walawala nana di Ala fɛ, n'a kuma kɛ kun o tun bɛ kɛ cogo di? Olu y'a dabɔ min kama, o ye an ko an bɛ don Muhamadu ka fan dɔ fɛ cogo o cogo, k'a lebu walama ka kokunda ɲa nɔ la, ka walekunda dɔ ɲa nɔ la, kumakunda dɔ, o si ma ye. O tuma n'u m'a sɔrɔ, o tuma u bɛna muso fa fɛ. Ɔ, Ayisa ta in kɛra n y'a fɔ cogo min, denmisɛnnin don, ale taara ɲɛgɛn la, yamaruya dira Ala kira fɛ ko a tɔ ye kɛlɛdenw ka segin so. Ɔ, kɛlɛdenw ka segin so, u sina ka minɛnw cɛ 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 cɛ. Ale bɛ bugu min kɔnɔ, n'o bɛ sin ka taga sigi ɲamɛ kan, cɛ sina ka t'i suli, i duli bugu kɔrɔ ka sigi ɲamɛ kɔ kan. I komi Ayisa ka kun ka fiɲɛ. Ɔ, maa b'a kɔnɔ, maa t'a kɔnɔ, ale yɛrɛ m'o jateminɛ, u girinna ka taa. Ɔ, Ala kira a ka laada ye sallallahu alaihi wasallam, ne kuma bɛɛ a bɛ maa ci ka na munumunu u dayɔrɔ la, u ye tile dama kɛ yɔrɔ min ni fɛn dɔ ma to yen. O cɛ in de nana se, a ɲɛ bɛ Ayisa bɔtɔ la min kɔnɔ, a ko subhanallah, subhanallah, ɲamɛ fɛ ka sin ka ɲamɛ ɲɔngiri k'a fɔ Ayisa ka yɛlɛ. Ayisa yɛlɛla, o tɛmɛna ka na ko a tɔgɔ ye mɔgɔw la. Ɔ, nafigi minnu bɛ jama cɛla sa, ni Ala kira ko man d'u ye, nka u sen tɛ k'a ka ko jɔ, o kuma na u filɛ ka o kuma ta k'o giri sa. Ɔn kɛ sahabi, karisa tɛ, ɔn kɛ, he, u bɛna mɔgɔw kɔfɛ yen. Ɔn kɛ ka Ayisa tɔgɔ tiɲɛ k'a dabɔ Ala ka dusu kasili kama. Ala nana walawala sisan k'a kana nin filɛ nin ye kojugu y'aw yɛrɛ, ayi dɛ, bal huwa khayrun, hɛrɛ de don. Mun y'a kɛ hɛrɛ ye? Ala nana fu siri jɛnɛya yɛrɛ kuma fɔli maa ma, Ala ye fu siri a la cogo di? N'i mana ni seere naani ye, o tuma e de ye nkalontigɛla ye, ko ɲɛ bɛ segin kan ka k'i la. N'i kɔni ma jɛnɛya kuma fɔli fɔ silamɛya kɔnɔ, k'i b'a fɔ cɛ ma, i b'a fɔ muso ma, Ala ko i jɛ ka na seere naani ye. Ni seere naani mana ko ka goya bɛ segin k'i la, ka d'a kan i ye fasigi de ye, i ye maa tɔgɔ tiɲɛna ye, i ye dugutigi maloba de ye, i ye maa ɲɛmaa tɔgɔ tiɲɛna de ye, maa ɲɛmaa dɔn bolo la, i jɔ m'o de kan. Wa ni nin kun tɛ, maa si kun tɛ kalo 2 sɔrɔ alimamiya la ni dɔw ma fɛn dɔ ɲaami ka na ko alimami y'a kɛ tan, ka d'a kan maa si sigi alimami f'a ka sɔrɔ i ko ko dɔw ye. Maa ɲɛmaa si kun tɛ a tɔgɔ de san kelen yɛrɛ sɔrɔ f'u kun ka ko dɔ ɲaami ka na. Nka Ala ye seere min bila de sa, seere naani yebaa fɔlɔ kɔfɛ, bɛɛ sirilen tora ten. N'i y'a kuma fɔ n'o seere naani mana, Ala ko a y'a minɛ a ka koɲɛ bɛ segin k'a la. Mabɔ lebula don, a y'a dɛsi, bɛɛ y'i kɛ sewu. Wa fɔ bi, o tuma a kɛra hɛrɛ ye wa a ma kɛ hɛrɛ ye? A kɛra hɛrɛ ye. Olu ka o ŋaniya juguya n'u ka dabali, a seginna u ma ye. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ismi, maa maa y'i da don nin kuma in na, Ala ko a bɛɛ n'a ka jurumu don. Walazi tawalla kibrahu, a ko ɲɛba yɛrɛ kɔrɔ ye a kuma yɛrɛ belebeleba fɔ maa kun ye min ye, Ala ko lahu azabun azimun, lajababa ye min ka bon, a bɛna kɛ a ɲigiri kan. Lawla isami'tumuhu, he aw muminu, tumana min na aw ye nin kuma juguba in mɛn, nin mankalanta nin mɛn, nin lagosili kuma in mɛn, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra, a ko aw mumini cɛmaw an'aw mumini musomaw, aw tun bɛ hɛrɛ nata n'a yɛrɛ ye ka a bolo a kuma a tɔgɔ a tulo bɔ nin kuma kɔrɔ. Wa qalu hadha ifkun kadimun, aw ka fɔta kun ye de, he, n ye nkalon lamɛn de ye, nkalon min n'a ka nkalonya bɛ kɛnɛ kan, nin y'o de ye. A ka dankura kun kan ka bɛn o de ma. Lawla ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, minnu yɛrɛ fɔ munna mana ni seere naani ye? Fa iz lam yatu, i komi na ma kɛ u fɛ bi shuhada ye ni seere naani ye, fa ulaika, o kuma o tigilamaw, inda Allahi, Ala yɔrɔ la, humul kadhibuna, nkalontigɛlaw don. A ye bonya bɛ segin k'u la. Walawla fadlullahi alaykum warahmatuhu, n'Ala ka sifandiya o min bɛ aw kan a n'a ka hinɛ, n'o tɛ fi duniya diɲɛ kɔnɔ ani lahara, Wal akhira an lahara lamassakum fima afattum fi azabun azimun. A y'a da don fɛn min na nin ye lajaba kun b'a sɔrɔ a sababu la aw ka dadon kuma tɛ nin ye o. Ala ka furumuso ka taa kuma fo fo kun a fana b'a da don la ko cɛ k'e ye nin mɛn wa o min kɛ kɛra ala bɛ ko kan ka nin ko dɔ bɛ n'a kuma mun kan k'i tulo cɛ ka bɔ a kɔrɔ e ŋana ɲuman ta ka da yɛrɛ kan a fura min y'a fɔ nin hata ifkun ka di mun nin ye nafu ka ko labɛn karisa ka n'i da don na dɛ a ko a kun kan k'o de fɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna nka dɔw sɔrɔla a la olu y'u da dɔ la k'a piripirapiri ala ko ni n ka fasamandenya ni ka hinɛ tɛ ka ɲɛsin aw ma diɲɛ lahara nɔ lajaba belebeleba tun b'a sɔrɔ istalaqawnahu bi alsinatikum tuma min na a b'a nɛn don ni nkalonkuru in na k'a b'o o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa taquluna a b'a fɔ bi afwahikum n'a daw ye ma laysa lakum bihi ilmun fɛn min dɔnni t'a yɔrɔ wa tahsabuhu hayyinan wa b'a ka don kuma min na aw hakili la ko ko fitinin don wa huwa inda Allahi azimun k'a sɔrɔ koba de ye nin ala yɔrɔ la. Kuma dɔw bɛ yen adamaden i bɛ walima ko dɔ bɛ yen e b'a filɛ ko fitinin k'a sɔrɔ ala yɛrɛ la ko ala yɔrɔ la koba. Ɔ mumini dɔw sɔrɔla k'u da donni min kɛ nin kuma la an ma o jalaki o jalaki kuma fɔ k'a filɛ ala fɛ he wuli ka bɔ ne kɔrɔ kana kuma ne kɔrɔ yan o de tun ka kɛ aw muminu lakikaw kuma ye nka ko cogo di ee ala ko la a da kuma ka don na yɛrɛ i b'a fɔ tɛmɛ tɛmɛ ka bɔ yan ne tulo fɛ ka don na wa tahsabunahu hayyinan hakili la nin ye kuma fitinin de ye k'i b'i da don la wa huwa inda Allahi ka sɔrɔ nin ye kumaba ye ɔ ne ye an ka walanda tɛmɛnenw na lahalaya lahalaya min ye faso yɛrɛ diinɛ sɔrɔ dɔnnibaa dɔw ka kuma fɔcogo la silamɛya yɛrɛ bonya ni fɛnw ni silamɛya ka lahɔrɔmafɛnw ma a bɛɛ dɔgɔyara Mali kɔnɔ yan nka malidenw bɛ min filɛ ko fitinin ye k'a sɔrɔ inda Allahi azimun o dakurunya fu dama caman fɔra karamɔgɔ yɛrɛ fɛ ni maa wɛrɛw nana don a la sisan k'a ko yɛrɛ gasaki ɔ nka ni karamɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ a ye kuma jugu fɔ wa tahsabunahu hayyinan hakili la k'a ye kuma nɔgɔma fɔ wa huwa inda Allahi azimun k'a sɔrɔ ala yɔrɔ la kuma ba halaki kuma don e ma ala ko ko lajaba kun kan k'a sɔrɔ nka min hinɛ ni ka hinɛ ni ka fasamaya tɛ aw kan lajaba ba kun kan k'a sɔrɔ ɔ sahabaw olu ka yɛrɛ di ala ma su tile u bɛ Muhamadu ka baara la sallallahu alaihi wasallam o min b'a to ala ka hinɛ n'a ka makari bɛ na anw b'o la bi wa anw t'o la ɔ n'anw yɛrɛ sera ka dakurunya fɔ silamɛya yɛrɛ ma silamɛya lahɔrɔmafɛnw ma aa lajaba min ni ala ko a kun kan k'a sɔrɔ n'i y'a ye ko a kɛra yɔrɔ min na a kɛra jamana min na a kɛra ka minnu don fanga na a bɛɛ kan ka jɔ jɔyɔrɔ dɔ la mugu sɔn masiba min n'o b'a kɔ o ka kɛ talofɛn ye ka bɔ jamana kunna ka bɔ faso kunna ka da cɛ yɛrɛ la yen ɔ nka n'aw yɛrɛ y'a filɛ kuma fu ye kun o kuma o faso ka yɛrɛ sɔrɔ o bɛ gansan dɛ a misali dilen filɛ yan nɔ ala ko ni kuma an nɛn kun man ka don a la a y'a mɛn fɔ he nin ye nkalonfin de ye bɔ n'a ye kana don yan dɛ a tɛmɛ n'a ye nafigiw k'o kun ka kɛ aw silamɛ la aw minnu lakikaw ka kuma fɔta de ye nka dɔw tɛna balimaya fɛ k'a da don la k'a bɛ ɲɛɲini ko la o yɛrɛ min y'o ye dɛ wa tahsabuhu hayyinan a hakili la k'o ye ko nɔgɔ de ye wa huwa inda Allahi azimun k'a sɔrɔ koba don kuma an bɛ segin a kan hali bi ni faso in kanu bɛ an na o faso yɛrɛ t'an bolo a kɔ dɔnnibaaw aw ni yɔrɔ min bɛ faso ka danga na faso ka kasara na faso ka yɛrɛmajigin na bi faso ka masiba na bi a ye segin a kɔ a ka yafaw ɲini ala fɛ kumaw fɔra o man ka bɔ dɔnnibaa da kɔnɔ ala ka lahɔrɔmafɛnw ma wa a fɔra koyi a kɛra kelen tɛ fila tɛ fo a kɛ sanga ye seli lagosira kalima shahada lagosira sahaba nɛnina kuranɛ lagosira sen dara a kan dayi tura a kan Bo kɛra a kan, ɲɛgɛnɛ kɛra a kan. Alikaba nɛnna Mamadu Kɛrɛbɛtɛ. O bɛɛ kɛra jamana min na wo, dɔnnibabaw ɔ ko ko anw ka kuma dɔw de y'a to ni nin kɛbaw jafariyara ka nin kɛ piyan. Ɔ kuma dakunya porokotolen min ye an sɔrɔ, an ka bɔ ko yafa ɲini Ala fɛ, an ka bɔ ko yafa ɲini faso yɛrɛ fɛ. O kɔni tɛ a b'an kɔnɔ ko ko fitinin don, Ala ko wa inda Allahi azimun, k'a sɔrɔ nin ye koba ye ne bolo. Ɛɛ subahanallahi. Mali ɲɛmaaw, kuma dɔw bɛ fɔ aw ye, aa a bɛ faamu a fɛ, nka a kɛli o de bɛ taa gɛlɛya. O yɛrɛ kɔni san 10 walima san 20 nin kɔnɔna na, o yɛrɛ dara kɛnɛ kan. Maliyɛnw, malidenw yɛrɛw a n'a dajuru samabaw, a dugutigiw n'a faamaw, i k'a dɔn u bɛ ko dɔ ye nin ye tiɲɛ ye, nka ka tɔgɔ ye di, walima nin ye ko dɔ ye nin ye nkalon ye, nka an ka a tiɲɛ bila a nɔ na, u bɛ to ɲɔgɔn ɲɛda filɛ la, si tɛ se k'a kɛ. Ɔ n'a tora ten, a bɛ laban jeni na, a kasara bɛna bɛɛ dɛsi. Komi tɛ fitinin Ala bolo, kan'i tulonkɛ o la dɛ. Ala ko aw bolo fitinin don, wa ne bolo fitinin tɛ. O ko caman tɛmɛna. Kuranɛ Ala ka kumakan sanuman de ye. Se dalen o kan, o tɛ ko fitinin ye. Ɲɛgɛnɛ kɛlen o kan, o tɛ ko fitinin ye. Bo kɛlen o kan, o tɛ ko fitinin ye. O jɛnni tɛ ko fitinin ye. Jango a jɛnina ka ko n m'a kɛ piyan, a tɛ se ka foyi kɛ. A kɛra ten de. Ɔ o kɛbaaw y'a ye, an yɛrɛ kalima sahara lawuli ka seli lagosi. Seli yɛrɛ jɔsen si tɛ, silamɛya yɛrɛ a kurukun si tɛ yen k'an ma min lagosi ko tɛ hinɛ ye. Ɔ nun ko payi, nun ka ko in bɛ cogo min dɛ, jɔn ka wuli k'an duuru a lɔ dɛ. Olu sera wuli ka ko yɛrɛ bɛɛ dɛ sisan. Hali kuranɛ ni an tɔgɔ de, an makɛtɔ an da sɔrɔ o bɛ mɔ. Bolisɔnkan don. Ɔ, ya, wa, a banna. E a labila maa ye, maa min n'o tɛ ko kalama yɛrɛ. Nin bɛɛ bɔra anw dɔnnibaaw da kɔnɔ. N'an ɲɛ bɛ a ɲama wulitɔ la ka na kun, munna an tɛ yafa ɲini? Munna an tɛ segin an kɔ? Malidenw, Mali ɲɛmaaw, a dayiru samani a tɔgɔ ye di, Ala kɛmɛ ka kalifa aw minnu na bi, n'a sɛbɛ ye Mali ko in ye, a dilali a y'a ka hakililaw, o minnu b'a labɛn ka baara kɛ n'o ye, an bɛ ka ladilikan minnu d'an bɔ kɛrɛfɛ, n'an m'u ta an bɛ mɛn dɛ. An bɛ segin bi alimamiba ka lebu min dara Mali alimamiba kan, k'a sɔrɔ nkalon don. Bɛɛ y'a dɔn nkalon don, faama y'a dɔn nkalon don, faantan y'a dɔn nkalon don. Ɔ nka u an ka jɛ ka cɛ in nakɛnɛmaya, Haut Conseil ma wuli, Turelika ma wuli, Ɲareka ma wuli, marifatigiw fana ma wuli. Diinɛ burukutulen filɛ o Mali kɔnɔ, Mali diinɛ lebulenba, an b'o de la hali bi san joli. K'a sɔrɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ o tuma na lebu fu de kun don. Ɔ n'o sɛbɛn o ɲama o tɛ faso to. Ka d'a kan faso jɔbaa ye Ala de ye, o Ala ka diinɛ de ye, o lebura o faso kɔnɔ. Min kan ka kɛ an b'a kɛ dɛ. O maa t'a bala la koyi. Jɛnɛ b'a k'aw bali nin na. Ka cɛ ka tiɲɛ d'a ma télévision na kɛnɛ kan, k'o kɛ tɔgɔcɛ min nana Mali diinɛ ka taa jamana kɔfɛ, k'o kɛ o tɔgɔcɛ in wulibaa ye. An ma se k'a kɛ fɔlɔ dɛ. Hali bi nkalon in dalen a la, min sigira a nɔ na o de bɛ yen. Aw ni Ala cɛ ɲɛ min ye diinɛ lebulen ye, an b'o Ala deli min na k'a k'o k'an ye, ale yɛrɛ ta an mago t'o la. Ɔ ni ko bɛ se ka kɛ nɔgɔ kan ka taa, o de bɛ kɛ cogo di? Minnu ye faso in jɔ n'u joli sanumanw ye, u ni sanumanw ye, u ka yɛrɛdi sanumanw ye, an b'a ye faso in jɔra, bɛɛ kun ko Mali, farajɛla farafinna, Mali, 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 Mali. Ɔ an mɔkɛw a n'an fa dɔw, olu joli sanumanw, olu de kɛra k'a jɔ dɛ. Yɛrɛdi yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, namara t'a la fiyewu. A ko a ma faso in a ye kunkɔrɔta sɔrɔ a dafɛ jamana bɛɛ kan. Ladamu ni mafa ni dunan bisimila. Demokarasi karasi ko in nana ka na ni nɔgɔ dɔ ye, bɛɛ b'a dɔn. O ko nana bila kɛnɛ kan. Kabini a kɛ waati Bandugu na Ɲarɛ kuma na, bamankɛ sabara donbali. E malidenw, Ala b'anw fɛ sa. Cɛtigi dɔw bɛ yen n'o bɔra i la, kana to a tɔgɔ a ka taa k'i to dɛ. I m'a ye kodɔnnaw ko ni ɲi ti tiɲɛ f'i ye, i jugu sara ka tiɲɛ fɔ. Bandugu Ɲarɛ m'i da don a don. A y'a fɔ tuma ni n'a bɛ dugukolo jukɔrɔ bi. Heyi, a ka finiw ɲɛna na, nka a ye faso janfa. Wa a ka janfa in minɛ dɛ. Bandugu Ɲarɛ mun don, tuma ni sigi mɛn, a n'a ka délégation. Bamanankɛ sabara donbali nin fɔ piyan. Nka nin fɔ kama faso, a y'a dɔn fɛn dɔ bɛna faso nɔfɛ o. A ka kuma in ko san 30 kɔfɛ, o nana da kɛnɛ kan. Malidenw ne n'aw ye. A ko tuma ni ma, hey, aw de ko Musa ye lakɔlidenw fa. Ne ka Bamakɔ kɔnɔ yan, a ye du dɔ fɔ n ɲɛna dɛ. N b'o dutigi wele ka na, den min fara, a k'o fɔ n ɲɛna. Bamakɔ bonya so don bɔ fɔlɔ dɛ, k'anw tɛ ɲɔgɔn dɔn yan. Tuma ni sigilen tora. Wa min fɔ a ye, minnu taara k'u bɛ taa Asikari ka izini ci, su minnu bɔra yen, minnu taara k'u bɛ taa Imasi ci, su min bɔra yen, minnu taara k'u bɛ taa Sahel Vert ci, su min bɔra yen, a y'olu de cɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan, ani so minnu bɛna na yɛrɛ yɛrɛ, Gabriel Touré dara n'olu jɛnna, a y'olu de cɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka n'o don Ɲarela kaburudo la ko Seyidu su. Seyidu su kɔrɔ ye min joli kɛnɛkɛnɛ ni sanuma bɔra faso nɔfɛ. Ni bɛnɛkɛla n'o jatɔw ni a tɔgɔ ye di, sow de kɛra aw ka jamana jɔ Seyidu su ye, a ye faso janfa. Nka bi a tɛna ka kuma in ye, a bɛna ye don dɔ la dɛ. Nka o waati y'a sɔrɔ girin ni jama min bɛ yen hohaho, ja tiɲɛ tɛ kɔrɔtɔ, nkalon b'i bi bi bi, a bɛ se ka na bila tiɲɛ na ten. O tuma na, o kaburudo bɛ Ɲarɛ ko kaburudo de martyr. O tuma ko kuranɛ ka taa kalan, ɔ minnu su minnu jalo tɛnɛma bɔnna demokarasi ɲuman in nɔfɛ, o ye ɲɔgɔn cɛ ka taa. Bandugu Ɲarɛ ko ne sen nin ye, ne wa nkalon di ta. O ye balakala diyagoya, o taara. Karamɔgɔw taara kuranɛ kalankɛ ye, an balimaw fati. Ja kuranɛ tɛ se ka nkalon kɛ tiɲɛ ye. Bandugu Ɲarɛ a ko a ka jelikɛ ma, Jamusa Ɲarɛ, a ko a fɔ n'i taara a f'u ye ko ne ko u ye kaburudo min n'u ye kuranw sama ka na ka 30,000 40,000 flɛriw kɔnɔ u sigi fanw fɛ ka worobinɛ sama ka na don a la, ko ne ko dɔɔni dɔɔni yeelen bɛ tigɛ, ji in bɛ ja, flɛri ninnu bɛɛ bɛ kari ka bɔ yen, ka d'a kan nkalon don, maa kɛ ekɔliden tɛ yen. Wa n tɛ taa. Bandugu Ɲarɛ ma taa. Jamusa Ɲarɛ, Sumano, Ala ka hinɛ i la. Cɛkɔrɔba ka kuma fɔ jama ɲɛna ye, bɛɛ ɲɛ curunnen tora. Wa a y'a fɔ cogo min, maa a kɛra ten koyi, jama ka lakɔliden tɛ yen. Nkalon kɛlen don ɲɔgɔn kan k'a don ɲɛ ten. Bandugu Ɲarɛ y'a fɔ cogo min, a bɛɛ kɛra pewu, hali maa tɛmɛ dɔ tɛ foli kɛ yen bi. A ye nin de fɔ o. Ɲarelakaw, a fɔ ne ni n cɛ k'o da kɛnɛ kan, ni maa wɛrɛ m'o da kɛnɛ kan, aw se k'o da kɛnɛ kan. Nka n y'a fɔ dɛ, Mali yɛrɛ ko dɔw bɛ yen, a tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan, nka a waleli u bɛ to ɲɔgɔn ɲɛda filɛ la. N y'a fɔ a ye, A y'a sɔrɔ Musa bɛ ɲɛnamaya la, Tumani bɛ ɲɛnamaya la, IBK bɛ ɲɛnamaya la, Alifa Konare o bɛ ɲɛnamaya la. N ko a ye jɛ a ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ko tɛmɛnenw na Mali kɔnɔ. Démocratie tigiw a ye nkalon ɲama min tigɛ a don, cɛkɔrɔba y'a fɔ, wa a ka kuma dara kɛnɛ kan, faso bɛ coro ka taa sa de, ka d'a kan aw ye min kɛ. Sedusu ye, olu ye son de ye, olu ye jatɔw ye, olu ye binkannikɛlaw ye. O tuma maa min sigira faso sigila in kan, démocratie sigila in kan, o binkannikɛlaw olu ni de bɛ fiyɛ la sa dɛ, ka d'a kan aw de y'o kɛ démocratie sigi, aw de ye ka faso sedusu ye, o ni bɛ fiyɛ la, e na sonyani kɛ. N ko kama jamana ɲɛmaa minnu u ka sonyani, u ka minisiriw ka sonyani, a bɛɛ lasulu ye nin de ye. Démocratie mana foyi ni tiɲɛ tɛ, n ko nka lasulu ye nin ye. O tuma a ye jɛ a ka taa cɛ ka tiɲɛ d'a ma kaburudo la. Banjugu Ɲare, n'i ye tiɲɛ fɔ, faso bɛ i ka tiɲɛ a minɛbaliya dingɛ kɔnɔ bi. Malidenw ma se ka nin kɛ, ɲɛrɛlakaw yɛrɛw ma se k'a kɛ, marifatigiw fana ma se k'a kɛ. Ɔ, u b'a fɛ ka faso jɔ o nɔgɔ in de kan. Berekɛlaw n'o su olu ni min kɛra ka tugu ko nkalon dɔ la, ko o de ye tɔgɔ di, tɔgɔ di, sedusu ye, ko olu de ye faso jɔ. N'olu de ma jɔ kun, ɔ ne y'i sigi olu de fiyɛ la, o kuma i faso ci de, i t'a jɔ dɛ. N ye nin fɔ, a ye yafa ɲini, a ye taa cɛ ka tiɲɛ d'a ma. O y'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ ɲɛnamaya la, o kuma a ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ, muso faso in k'a yɛrɛ sɔrɔ. Bɛɛ tora k'a fɔ ee walayi tiɲɛ dɔ fɔra, tiɲɛ dɔ fɔra, nka a ba dɔw ma se ka sen ta k'a, u ma se ka bolo ta k'a kɛ. Premier ministre min bɛ yen sisan, n'o ye Choguel, ale yɛrɛ kumatɔ, ale tilala ka segin ne ka kuma nin kan. A don a bɔra journal fɛnw na a waati, a ye Banjugu Nare ka kuma nin fɔ. Nka o n'a ta bɛɛ, k'a dɔw kuma tiɲɛ dara kɛnɛ kan, an ka sin ka jɛsa ka nin nɔgɔ in bɔ faso yɛrɛ kɔnɔ, ka démocratie lasuli in k'a bɔ nɔgɔ nin kan, k'a sigi tiɲɛ dɔ kan. Bɛɛ bɛ kɔfilɛ ɲɛfɛ la, u ma se k'a kɛ fɔlɔ dɛ. Ɲarelakaw a ɲare, Turelakaw a ture, nin nɔgɔba in de b'aw kɔrɔ ye. Pont des Martyrs dɛ, a tɔgɔ ye di, kaburudo des Martyrs, a tɔgɔ ye di, cimetière des Martyrs, aw ni Ala cɛ u tirelen don. A bɛɛ y'a dɔn nkalon don. A su ninnu bɛ don don min, aw yɛrɛw bɛɛ y'a ka kaburu sen, dɔw ka jɛngɛnen don, u jɛni kojugu fɛ. Aw ni Ala cɛ sedusuw don. A don a waribaw minɛna k'a fɔ ne yɛrɛ den dɔ tora, a kɛra tan, a kɛra tan, nin kumabaw de fɛngɛra ten ka nafolo tiɲɛ. Nka faso coronna dɛ, wa hali bi an filɛ o la. N'aw ko faso in k'a yɛrɛ sɔrɔ ka nin nɔgɔ ninnu to yen, an bɛ nkalon la dɛ. O kama n ko a ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ. U tora ɲɔgɔn ɲɛfilɛ la fo saya nana mɔgɔw ta kelen kelen. Tumani taara, Musa taara, IBK taara, Alifa Konare bɛ yen, Jɔnkunda yɛrɛ bɛ yen. Ne tun y'a fɔ waati min, a bɛɛ tun ɲɛnama tun bɛ yen, wa a ka nɔgɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Karisa fasoko de don, ne tɛ, e tɛ, tiɲɛ na ko dɔ y'an sɔrɔ, nka waati an tun bɛ min ɲini o ye tɔgɔ ye, o ye jɔyɔrɔ ye. Ja jɔyɔrɔ min n'a sɔrɔla nkalon kan, a tɛ laban, a tɛ kɛ faso nafa fɛn ye. Bi an nana an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ, n ko faso b'a yɛrɛ sɔrɔ. Ka tila ka jɛ ka taa Jamusa Ɲare, tɔgɔ di, Banjugu Ɲare ka tiɲɛ d'a ma kaburudo la. O bɛ mun kɛ de? Nka a ma se ka kɛ dɛ. Ɔ Ala ko a bɛ fɛn filɛ, fɛn fitinin ye, k'a sɔrɔ ne Ala bolo fɛnba. Ɔ ne Ala de ye ko tigɛ, ne de ye tile bɔbaa ye, ne de ye su kobaa ye. Ɲɛmaa, ne de b'i kɛ ɲɛmaa, ne de b'i kɛ kɔmaa ye. Saya ni ɲɛnamaya bɛ ne Ala bolo. N'aw sera ka tiɲɛ ye ka taama o kan ten, o tuma an ka taa sa dɛ. Banjugu Ɲare, Ala k'i dayɔrɔ suma, Ala ka hinɛ i la. N'i ye tiɲɛ nin fɔ a don, i denw ma sɔrɔ. Wa hali bi i denw ma sɔrɔ Mali kɔnɔ koyi. K'a sɔrɔ san 30 ani kɔ kɔfɛ, i ka tiɲɛ, a ko i ye tiɲɛ min fɔ, faso fila dingɛ kɔnɔ bi. Don o don dɔ b'a ka fara a kan ka taa. Hali ŋani ɲuman min wulila k'o b'a bɔ, o tɛ se ka d'a kan, nɔgɔ in bɛ yen. N'a sigira, a bɛ tɔgɔ di, a bɛ coron ka taa de. Wa tahsabuhu hayyinan, k'a b'a kɔnɔ nin ye ko fitinin ye, wa huwa indallahi azim, koba de ye ni Ala yɔrɔ la. Jamana tɛ jɔ nkalon kan, jamana tɛ jɔ nɔgɔ kan. Anw y'a jɔlen min sɔrɔ, o jɔra joli sanumanw ni sanumanw, ŋaniya sanumanw, olu de tora faso da fɛ. Sonyɛlikɛlaw ni binkannikɛlaw, Olu ma faso in jɔ dɛ. Ɔ n'anw nana k'an b'an ka démocratie jɔ n'o ye, a karisilen t'an bolo nin ye sa. Hali bi walawla iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Aa ya Ala bɛ k'a fɔ ko yala munna tuma min na n'a ye kuma nin yɛrɛ mɛn, a ma sin k'a fɔ, aw kun ka sin k'a fɔ ma yakunu lana an natakallama bi hadha. He, a ma bɛn an k'an da don nin na dɛ. He, a ye tɛmɛ n'a ka kuma ye, sitanamaw, anw da don nin na yan nɔ. Walawla munna iz sami'tumuhu tuma na aw ye nin kuma mɛn, qultum munna m'a fɔ ma yakunu lana, a tɛ daga anw ye, an natakallama bi hadha, k'an k'an da don nin kuma in na dɛ. Subhanaka, ala e sɛnɛya don, n ye nkalon natɔ ye sa. Subhanaka, ala sɛnɛya bɛ. Hadha buhtanun azimun, nin ye nkalonba de ye. Ya'izukumullahu, ko ala bɛ kankari da aw ye, an ta'udu limislihi, a kana se k'a ɲɔgɔnna kan bilen dɛ, abadan, fiyewu fiyewu fiyewu, in kuntum mu'minin, y'a sɔrɔ aw ye muminu ye. Ayiwa malidenw, a tulo t'a la, fɛn min ye nkalakɔrɔ koba ye, n'aw filɛ ko fitinin ye, k'a bɛ tɛmɛ ka taa n'an yɛrɛ ye. Ala ka filɛ nka a ko suguya, n'i y'a dɔn ko kana se k'a ɲɔgɔnna kan dɛ. Anw de ka nɔgɔw yɔrɔ dɔnnen don, jalakiw dɔnnen don, nka ka dɛsɛ ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ, an dɛsɛra ko la. Ka dɛsɛ ka taa cɛkɔrɔba cɛtigi ka tiɲɛ d'a ma, an dɛsɛra k'o kɛ, k'an bɛ taa n'a ye ten. Ala ko a ye taa, a bɛna fɛn y'an ɲɛfɛ, an ma sigi ni min ye. Ni Ala tɛ nkalon dɛmɛ, nkalon b'a waatinin ɲɛ, ee a tɛ ɲɛfɛla ɲɛ koyi. Mali démocratie wɛrɛ ye o ko taa wuli kuma parti, i Kɔdiwari o, i Burukina o, jamana bɛɛ ko Mali démocratie, la démocratie malienne, la démocratie malienne o jaga o. An nana cun dingɛ kɔnɔ dɛ. A kɛra cogo di? Ka d'a kan lasulu man ɲi, ni jijɔ man ɲɛ, laban ti ɲɛ. Bamananw ko ten. Ee malidenw, a ye ladilikan in mɛn koyi. Faso dari sɔmɔgɔw, a ye ladilikan nin mɛn. Ɲarelakaw, a ye ladilikan nin mɛn. Turelakaw, Allahu akbar. K'i b'i den ka tɛmɛ Ala ɲinɛ ma. Aa Allahu akbar, Allahu akbar. A ye ɲɔgɔn ɲɛda filɛ dabila, a ka tiɲɛ sigi tiɲɛtigi ma, a ka faso jɔ, a k'a sinsin, a ka démocratie sinsin lasulu ɲuman kan. Min ma sinsin lasulu ɲuman kan, o tɛ laban ni ɲuman ye. Jujɔ man ɲi, laban man ɲi dɛ. O Mali démocratie laban munna a man ɲɛ? Ka d'a kan a jujɔ in de man ɲi. Bɛɛ bila ɲɛ démocratie la bi, k'a sɔrɔ a daminɛ kuma parti sous région bɛɛ, la démocratie malienne, la démocratie malienne. Mais mun de bɛ yen? Les démocrates maliens, an de to sa, an journée filɛ dingɛ kɔnɔ fanga. Ya'izukumullahu, misi a kan Ala ko n b'a ladi, an ta'udu, a kana segin limislihi ɲɔgɔn na ka da abadan fiyewu fiyewu, in kuntum mu'minin, sɔrɔ aw limaniya jɔnw ye. Wa yubayyinu llahu lakum al-ayati, Ala b'a ka ayaw walawala aw ye. Wallahu alimun hakimun, Ala ye dɔnnibaaba ye, wa hikimɛ don, hikimɛ b'a ka ko bɛɛ la. Inna allazina yuhibbuna, i ka dɔn maa minnu ni olu ka laɲini ye an tashi'a, a ka di olu ye an tashi'a, ko cɛrini ka kɛ alfahishatu, jogojugu la, ko kundan na, fil lazina amanu, limaniya jɔnw cɛmancɛ la, lahum azabun alimun. Maa minnu ka miiriya ye, maa minnu ka laɲini dɔ ye ko kojugu ka cɛri muminu cɛmancɛ la, muminu ka jɛkulu kɔnɔ, Ala ko lajaba b'u ye min n'o ka gɛlɛn. Ɔ u ka wale min n'u tun y'a dabɔ ka ɲɛsin Ala kira ma ni sallallahu alaihi wasallam, ni silamɛ dɔw ka fanbaliya fɛ, o fana y'u da don a la. Ala y'o de fɔ ko ko fitinin dɛ, u ka laɲini tun ye nin de ye. Ala ko lajaba b'u ye min ka bon, fi duniya diɲɛ kɔnɔ, wal akhirah an lahara. O ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra nimisa ni bɔnɛ na fo ka t'u sa. Wallahu ya'lam, Ala b'a dɔn. Wa antum la ta'lamuna, aw t'o dɔn dɛ, aw t'a dɔn dɛ. Walawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Ala bɛ segin a kan, n'a y'a sɔrɔ ne Ala ka fasamandiya a n'a ka hinɛ tɛ ka ɲɛsin aw ma, wa anna Allaha ra'ufur rahim, k'a fɔ ne Ala ye hinɛ masa makari masa ye, n'o kun tɛ, Bereba tun bɛ da kun de nɔfɛ dɛ. Ɔ n bɛ segin a kan, n'o y'a sɔrɔ olu bɛ cɛ min nɔfɛ, sahabaw cɛ min nɔfɛ, ala kira min nɔfɛ, u ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen don a ma fo k'u ɲinɛ denw ni musow kɔ. Ni fili dɔ y'olu sɔrɔ, masankala bɔ a ko n y'a makoto, ko n ta ye kojuguba kɛ dɛ. O mɔgɔ nɔfɛ cogo min, nɔfɛ tugu min ni ala b'a to, ala bi an makoto, wa ne n'aw ka mɔgɔ nɔfɛ tugu o t'o bɔ dɛ. An ne kɛmɛ ka ko kuntanw kɛ k'an sigi piyan. Ni faso hinɛ banna, wa walandaw filɛ dɛ. Nka ni ala tɛ faso jɔba ye, fo an yɛrɛ ka miiriya ni hakilila don, wa ko y'a kɔrɔ. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya aw limaniya jɔnw, la tattabi'u khutuwati shaitan, a kana tugu shaitana sennɔw nɔfɛ dɛ. Wa man yattabi khutuwati shaitan, ni maa min tugura shaitana sennɔ nɔfɛ, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, k'a dɔn a fanga min n'i m'ale fɛ, ala mɔ ala fɛ, o kɔni ka adamaden i b'a dɔn nin ka nin man ɲi, nin ka ɲi, nka nin man ɲi min ni e yɛrɛ b'o dɔn dɛ, a bɛ don i joli la k'i joli kɔnɔ, i bɛ taa kojugu kɛ piyan, ani ko kɔni molobaliya ko ni ko kɔni i b'a kɛ piyan. Ɔ k'aw tugura o de nɔfɛ. Walawla fadlullahi alaykum rahmatuhu, ne ni ala ka fasamandiya ani ka hinɛ tɛ ka ɲɛsin aw ma, ma zaka minkum min ahadin abada, maa si t'a la min bɛ se ka kɛ maa sanuma ye, min ahadin abadan, fiyewu fiyewu fiyewu. Walakin Allah, nka ala yɛrɛ de yuzaki, ale bɛ maa saniya, man mɔgɔ yasha, maa min n'o y'a diya. Wallahu ala samiun, ale de ye mɛnibaa ye, alimun dɔnnibaa don. Tiɲɛ don yan. Muminu an n'a ka limaniya, ala ko ɔ tiɲɛ don, limaniya jɔn ye tiɲɛ ye, nka sitana sennɔw, sitana ka hakililaw, n'i tugura o nɔfɛ, i k'a dɔn fanga min n'i m'ale ma ala fɛ, o ye ka i bila kojugu kɛ ni molobaliya kow la ye. Ale de bɛ don i la k'i joni i b'a kɛ piyan, n'i y'a kɛ bɔ i joli la, i bɛ sɔrɔ ka nimisa. A ko min y'o ye, ne ni ala ka fasamandiya ni ka hinɛ tɛ ka kɛ aw kan, ma zaka minkum min ahadin abadan, o cɛ t'a la, o muso t'a la, o dɔnnibaa t'a la, o kun t'a la min bɛ se k'a yɛrɛ tila ka bɔ sitana bolo. Walakin Allah, nka ala yɛrɛ dɛ yuzaki, ale de bɛ maa saniya k'o kisi ka bɔ sitana bolo, maa min ni yasha, n'o ye ala ja. Wallahu ala min ye samiun alim, dɔnnibaaba don, mɛnnikɛbaaba, dɔnnibaaba don. Nin suratu nuru aya 21 na nin, a bɛ waajulikɛlaw ni alimamiw ani ladilikɛlaw, a bɛ sin k'an bɛɛ sɔn walandaba dɔ la. Aw de ye amanu ye wa, aw de lamɛnni na dɛ. Ko nka a bɛ se a kuma cogo la, n'a bɛ kuma maaw fɛ ka maaw ladi, a kana a yɛrɛ bɔ a la, nka ka kuma k'a k'i n'a fɔ e ta ɲinɛ don, nka tɔw ta jɔrɔ b'e la. Baara in tigɛ ten, n'i m'a faamu, kojugukɛla, jatɔ fana, bɛnkanikɛla, dɔlɔminna, dɔrɔgutala, ko i tɛ se ka kuma fɛ ni lagosili ni jahanamɛ den, nin ye jahanamɛ den ye, nin ko nin ta tiɲɛna. A ko a kana ko fɔli a tigɛ ten. Ayi, karamɔgɔ a kana fɔ, wajulikɛla a kana fɔ, alimami d'a ka kuma ye, a tɛ fɔ ten. Mun na a tɛ fɔ ten? Sitana min ne ye fanga d'a ma, n'ale de bɛ adamaden adamaden joli la, i b'a dɔn nin ma ɲi, nka a bɛ don i joli la, i b'a kɛ piyan, a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ, a bɛ kɛ nimisa k'i fa, a bɛ kɛ ka don dugukolo jukɔrɔ. A ko warakolon nin, ne ne ala ka fasamandiya ni ka hinɛ tɛ k'a dɔw kisi ka bɔ a bolo, n'o tɛ maa si t'a la. Ma zaka minkum min ahadin abada, maa si t'a la, cɛ la, muso la, denmisɛnnin la, maakɔrɔ la, dɔnnibaa la, kunfin ko bɛ se k'i yɛrɛ bɔ sitana bolo. Ni ne ala ka dɛmɛ tɛ abada, ni ala ka fasamandiya ni ka hinɛ tɛ, maa si tɛ k'i yɛrɛ bɔ a bolo. Ka d'a kan ne ye fanga min d'a ma, ne b'o dɔn. Walakin Allah, nka ala da yuzaki, ale de bi maa kisi sa ka maa kɛnɛya, ka tɔgɔ di ka maa sɛnɛya ka bɔ maa min n'o ye ala ja. Ɔ yan dɔlɔminna, sonyɛlikɛla, jatɔ, dɔrɔgutala, bɛnkanikɛla, ɔ ne ni e min n'an bɛ a ka kumaw fɛ, Ala ko a kana kuma k'a kɛ i n'a fɔ aw tilalen don o baara in tɛ ten. O son n'o jatɔ an'o bɛ ka nin kɛla mɛlɛkɛw ka dalenw tɛ, ne Ala ka dalen de don. E yɛrɛ min bɛ yen n'i ka kow ka kan, ka kow ka ɲi masha Allah, o ye ne Ala ka dalen ye koyi. Ɔ n'i ye ninnu lagosi ka taa se hakɛ dɔ ma, a dulɔminna na, dɔrɔgutala na, a bɛ k'i n'a fɔ wa i don bɛ ne gasi la dɛ, ne ma kɛ yan dali la koyi. Min ye da ka i se i yɛrɛ la, ka i kɛ jogo ɲuman ye, ka i kɛ maa ladabulen ye. A ko ni Ala kelen de ye jogojugu in da, fanda in da, dɔrɔgutala in da, so in da kɔni. N'i donna a kun kojugu, i bɛ taa dabama kama dɛ. Ne Ala ma dɛsɛ k'a dilan o. O yɛrɛ min bɛ yen n'i tilen bɛ bi, n'a ye jaabi i jɛngɛ sini dɛ. Baara in bɛ ten. O tuma a ye dɔ bɔ lagosiliw la k'o ye waajuli ye. A ye dɔ bɔ lakariliw la k'o ye waajuli ye. Ni jogojuguya ye bana ye, dɔrɔgu ta ye dɔ ye, dulɔmin ye dɔ ye, sonyani ye dɔ ye, a tɔ ninnu bɛɛ. Ɔ ne hakili la o tuma na a banabaatɔ in de hinɛ kan ka e minɛ. Ni ne y'a kɛ banabaatɔ yɛrɛ lakarili ye k'a lagosi, a kan ka don janɛmɛ hakɛ min na k'o fɔ, ɔ i m'a jigi tigɛ wa? Ala ko a tigɛ ten. I ka kɛwale in a b'i n'a fɔ e y'a jira ko i yɛrɛ de kɛ mɛ k'i yɛrɛ dilan dɛ. Ala k'o tɛ dɛ. A ko walawula fadlulahi aleykum warahmatu, ne la ka fisamandiya ni ka hinɛ tɛ k'a dɔw kisi ka bɔ sitana bolo. N'o tɛ ma zaka minkum min ahadin abada, cɛ si t'a la muso t'a la min bɛ se ka yɛrɛ bɔ sitana bolo. Hali e yɛrɛ kalama ye, e alimami ko don, e wajulikɛla in ko don, e kuranɛdusila in ko don, n'i bɔra i sitana a b'i talo sisan. Ne Ala kanu. Walakin Allah, nka ni Ala yuzakki, ne de bi maa kisi ka maa saniya ka bɔ sitana ma min n'o ye n ja. A to dɛ, i da gɛrɛ yɛrɛ la han. N ka jɔnw to yen. Jatɔ ye ne Ala ka danfɛn don, so ye ne Ala ka danfɛn don, dɔrɔgutala ye ne Ala ka danfɛn don, bɛnkɛ ne Ala ka danfɛn don. Kuma fɔ a ye nɔgɔya ye, kana kɛ lagosili ye. N'i taara lagosili in fɛ, i bɛ don ne Ala gasi la dɛ. Wa n'i ma farati, n yɛrɛ bolo bɔ i kɔrɔ dɛ. Ni ne ye n bolo bɔ i kɔrɔ, a yɛrɛ bɛ min na, i bɛ t'o ɲɔgɔn na kɛ. Karamɔgɔw, wala jiginna an kan yan dɛ. Ala y'an ladi yan nɔ. Ɔ n'anw ka bi waajuli tɛ, maa ɲumanw ka baroda la, n'i k'i bɛ dɔ jugu fɔ, u b'a fɔ ayi, a tigɛ tɛ, i bɛ dugawu k'a ye de. Kabini Ala kɛra tile fo bi, maa maa ni maa ɲumanya a daminɛ ka t'o la a ka barokɛyɔrɔ la, n'i k'i bɛ dɔ jugu jugu, a b'a fɔ ayi, dugawu k'a ye. A tigɛ tɛ dɛ, i bɛ dugawu de k'a ye. A bɛ n'a fɔ n'i ye banabaatɔ, i b'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ. Ɔ nka ne sera ka bana in yɛrɛ juguya, n'a tɛna bɔ a la cogo min, n ko i sen in tolilen don, e ma ji, n ko nka a tɛ bɔ a la o, i tɛna bɔ a la, i y'a jigi tigɛ Ala la, a tigɛ ten. A fɔ cogo di? Ahan, karisa, e ka kɛlɛ bɛ min, a ji bɛ ka bɔ, nin juguyara koyi, nka i ɲɛ b'a la dɛ. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ karisa la, o ka furamugu, i ta in ɲɔgɔnna tun bɛ tɔ ye karisa la yen fɛ. O ye furamugu in sɔrɔ ka da la, i k'a dɔn a ji sinna ka ja ten fo ka bɛɛ kabakoya. I jɛ k'o dɔn ɲini koyi. I b'a ye banabaatɔ in yɛrɛ k'a dɔn bana dimi b'a kan, nka e ye jigisigi dakura min fɔ a ye, i ye ni kura fiyɛ a la. Ɔ nka ne ka dakura yɛrɛ bɛ na, ayi, n ko a ji bɔ, nin tɛna i to koyi. Ɔ, sisan i ye mun de kɛ nin ye? Ɔ, o ye ne ni aw ka jogojugu ladi. Jogojugu ye bana de ye. E kan ka bana fura fɔ a ye. Ala dɛsɛra wa? Masa min ye jogojugu da, o jogojugu fura fɔ dɛ. E k'o fɔ a ye sa, karamɔgɔkɛ. A fɔ a ye k'i jija. Sitana sen b'a la. Wa muso min ye sitana da, o de bɛ se sitana na koyi. Karisa, i dama kasi Ala la. Ala deli. A ɲɛ b'i la ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa i bɛ wara min bolo, ale de ye wara in nabaa ye. Wa ale kelen pe o de bɛ s'a la. Wa ye nɛnkun d'i ma k'e kasi a da la. N'i ye kasi in kɛ, hali ni a m'e bɔ a bolo, a b'i mago to dɛ. Nka kan'i yɛrɛ to sitana bolo ten. Ne ye nin fɔ a ye, e m'a dɔn i ye sira jira. Wa i ɲɔgɔnna joli joli tɛmɛna n'o tun bɛ sitana bolo, maa si t'a dɔn o bɔ a bolo. I k'a dɔn o nan'i firifiri, Ala y'o dɛmɛ, o bɔra a bolo koyi. Olu laban u nana kɛ Ala ka maa ɲumanw yɛrɛ ye. Kɔmɔ fɔli fɔ ni kɔmɔ dunun fɔ ni kɔmɔ sogo ɲimi, Ani ko dɔnkilida kɔfɛ o cɛ caman yɛlɛmana ka kɛ Alahu akibaru tigi ye ka na don misiri kɔnɔ fo ka maɲuman bɛnko la ɲini k'u sa o masa min y'o kɛbaa ye o masa in ko fɔ jogojugu ɲɛ sa yanni ka se ka don jahanama kɔnɔ ni da ye wa y'a ladi ko ale yɛrɛ kelen pewu de bɛ se ka adamaden kisi ka bɔ sitana ma o tuma n'i ye min y'a bolo a dɔn k'a fɔ o dabɔra k'e lajarabi i bɛn'i se i da la wa e bɛna k'i n'a fɔ i ka cɛya de y'i dilan wa awa i lajarabila ka ban dɛ n'e ɲinɛna masankala kɔ wala jarabili ma ku i la dɛ ɔ nka ne tun ye dugawu kɛ balimakɛ ye k'a fɔ masa min e de ye ne dilan ka ne kɛ tan wa n y'a dɔn karisa yɛrɛ dilanli o se b'i ye ala karisa dɛmɛ ɔhɔ dɔnnibaa y'i ka kuma filɛ alimami ka kuma filɛ wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina ɔ ko i k'a dɔn fasamandiyatigiw aw nafolotigiw ala kama ka hɛrɛ kɛ aw minnu ye ko a kana taa kale ko k'a fɔ a ti dili kɛ balima suruw ma misikinaw ma dɛ ani muhajirunaw ala ka sira fɛ minnu bɔr'u faso la k'a kana fɔ dɛ waliyafu a ye magotoli kɛ waliyasfahu a ka yafa ala tuhibuna yala o tuma aw yɛrɛ t'a kanu an yaghfira Allahu lakum n ko ala ka yafa aw tɛ ala ka yafa fɛ wa o tuma a fana ka yafa ninnu ma wallahu ghafurur rahim k'a dɔn ala ye tuubi ala ala yafa masa ye wa hinɛ ji don tiɲɛ don nin yɔrɔ hali bi kuma kelen in kun don nkalon minnu dara ala kira furumuso la nin ye ɔ a di kojugu dɔw la maa minnu ni u da tun b'a kuma na paraw paraw muminuw don nka u tɛ ko in juguya dɔn kelen nafigi minnu nana n'a kuma ye u t'olu ka nafigiya dɔn ten ɔ nka o n'a ta bɛɛ i komi u da yera a la kun o tuma sahaba belebeleba ninnu dɔw dimina k'a fɔ ne yɛrɛ tun bɛ to ka nin t'a kɛ bilen ɔhɔ ne ma dɔn fiyewu ala kira kun ka e bɛ sɔn ka min ɲɔgɔnna miiriya jugu k'i bɛ t'i da don o la ɔ ala ko wala ya'tali ulul fadli minkum wasaati aw minnu ye fasamantigi yɛrɛ kɔrɔ ye aw bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ani fɛn b'a bolo a kana kali k'a tɛ ɲuman kɛ balima surunw ye ani misikinɛw ani muhajiruna a kana kɛ dɛ a kan'o kɛ waliyafu a yafa waliyasfahu a ka magoto kɛ ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum aw yɛrɛ t'a fɛ ko ala ka yafa ma wa ɔ n'aw b'o fɛ ka ban o tuma na a ye yafa u ma u kun t'a dɔn wallahu ghafurur rahim ala ye yafa masa ye wa hinɛ masa don o kɔni kɛra ka d'a kan u bɛ ɲɔgɔn dɔn hali Abubakar yɛrɛ balima surun dɔ tun b'a la Seyidina Abubakar kɔni ɔ ala kɛlen ka koɲɛ da kɛnɛ kan o tuma olu kun jɔra u ŋaniya la k'u bɛ ko dɔw de kɛ ala y'u ladi n'a la a kana kɛ a ye ɲuman k'u ye u kun t'a dɔn ɔ n'a y'u jigi da ko ni ala ka yafa ma o tuma a fana ka yafa mɔgɔ mɔgɔ minnu ye fili kɛ ɔ adamaden ne bɛ ten nka i maa min di yafa n di yafa o de kɛn bɛ k'e kamankɔrɔla fa ye a kiyamata don i fana ka jugu caman caman juguman caman bɛ jira i la dɛ inna lazina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azimun hali bi kuma kelen in tɔ don k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u de bi muso suturala muso ladabulenw u ɲinɛmagolonbaatɔ ka taa nkalonjugu dɔ ta ka da o la jɛnɛya nkalon n'a ɲɔgɔnnaw ala ko aw minnu ka baara ye nin ye lu'inu a dangana fi duniya diɲɛ kɔnɔ wal akhirati ani lahara wa lahum azabun azimun wa lajaba ye lajaba min n'o ka bon yawma tashhadu alayhim alsinatuhum ɔ o lajaba in b'a ye don min na ala ko o ye don ye don min an nɛnkun bɛ seereya a kan wa aydihim a y'u bolo bɛ seereya a kan wa arjuluhum wa u senw fana bɛ seereya o kan bima kanu ya'maluna u kɛwale la wale minnu tun b'o kɛ diɲɛ kɔnɔ yan. N'i y'a mɛn n m'a fɔ n b'a kɛ tan, ah, n'i yɛrɛ nɛn ko tiɲɛ na ne y'a fɔ, n bolo ko wa ne y'a kɛ, sen ko ne y'a kɛ, i b'a kɛ cogo di? Ala bi kuma fanga di ninnu bɛɛ ma kiyama don. I yɛrɛ senbonw de bi dɔlili jɔ i kan. Yawma izin o don yuwaffihimullahu dinahum aa alhaq, a k'o don sa Ala bɛ dili k'u ma u ka saraw tiɲɛtigi yɛrɛ la dɛ. Wa ya'lamuna u b'a dɔn anna Allah k'a fɔ Ala huwal haqu, Ala de ye tiɲɛtigi ye, almubinu tiɲɛ min n'a dan bɛ kɛnɛ kan. O tuma alkhabithatu lilkhabithina, kuma jugu wale jugu, aa maa jugu de b'o fɔ dɛ, maa jugu de b'o kɛ dɛ. Wal khabithuna, maa jugu fana, maa kuntanw, lil khabithati, kumalankolonw ni kojugu, o fana olu ta dɛ. Wa tayyibuna, wa tayyibatu, kuma sanumanw, wale sanumanw, lit tayyibina, maa sanumanw bɛ wale sanuman de fɔ, maa sanumanw bɛ kuma sanuman de fɔ. Wa tayyibuna, ɔ maa sanumanw fana, lit tayyibati, wale sanumanw ni baara sanumanw ani kuma sanumanw, o fana ye maa sanumanw ni yɔrɔ de ye dɛ. Ulaika mubarra'una mimma yaquluna, ɔ k'o tigilamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɛrɛnkɛrɛnyalen don, olu saniyalen don ka bɔ u ka kumakunda ninnu ma, u da don min na kɔni. Lahum maghfiratun, yafa b'u ye, wa rizqun, ani garisɛgɛ karimu, tɔgɔ ye di, min n'o ka bon, vraiment min bonyanen don. Ɔ hali bi kuma ni a lankolonya, o de bɛ ka fɔ Ala fɛ. Kuma lankolon don, o kuma kuma lankolon ko ka maa kuntanw, maa lankolon de b'a kuma suguyaw fɔ k'a kana nɛnkun don a la. O kuma walijugu ni kuma lankolon, o ye maa lankolon olu de ta ye. O maa lankolon fana kun, olu fana niyɔrɔ ye kumalankolon de ye, tɔgɔ ye di, wa tayyibuna wa tayyibatu li tayyibina, kumakan sanumanw ni wale ɲumanw, o fana ye maa sanumanw ta ye. Maa sanumanw fana i k'a dɔn olu niyɔrɔ ye kumakan sanumanw ni wale sanumanw de ye. Ɔ k'o tilama fɛn fɛn bɛ sabaw cɛla, i b'a sɔrɔ mubarra'una, olu saniyalen don mimma yaquluna, ka b'u ka kumakunda ninnu ma. Ya ayyuhal ladzina amanu, aw limaniya jɔnw, i komi n'a ko kɛra tan, u tun b'a fɛ ka fiɲɛ min don a la ka lebu bila a ɲɛfɛ, ni Ala y'o bɛɛ tɔrɔ ka bɔ yen, o tuma na sisan ladilikan ditɔ fila ma sa, a ye baara kɛ ten. Aw limaniya jɔnw, la tadkhulu, a kana don buyutan, so kɔnɔ, ghayra buyutikum, min t'a ka sow ye, hatta tastanisu, fo a ka jɛn ɲini, wa tusallimu, ka tila ka foli kɛ, ala ahliha, dukɔnɔmaa ninnu kan, sokɔnɔmaa ninnu kan. K'a kana sin ka taa kari ka don mɔgɔw ka so, fo a k'a sɔrɔ a ye donni jɛn ɲini ka foli bila u ma fana. Nin n'a kuma kundan suguya, a lebu suguya, aw bɛ se kisi ka bɔ o ma cogo di? K'a filɛ, la tadkhulu, aw kana don buyutan, du kɔnɔ walama so kɔnɔ, ghayra buyutikum, min t'aw ka so ye, hatta tastanisu, fo a ka jɛn ɲini sokɔnɔmaa ninnu fɛ, wa tusallimu, ka tila ka foli bila u kan. Zalikum, min ye khayrun, o de ye hɛrɛ, lakum, aw ye, la'allakum tadhakkaruna, muso a ka kɛ ladilikan sɔrɔbaw ye. Ɔ i ye ladabu lajɛ, adama tɛ se ka taa girin ka don mɔgɔw kan ten, ladabu t'o ye, mafa t'o ye, o tɛ adamadenya ye. K'a y'o dabila, a kana don mɔgɔw ka so fo a ka jɛni dɔ ɲini ka salamu bila fɔlɔ. Fa in lam tajidu fiha ahadan, an n'a de ye foli kɛ, maa ma laminɛ, a ma maa sɔrɔ a kɔnɔ, fala tadkhulu, ala ko kuma kana don, hatta yuzana lakum, fo jɛn ka di. E ye foli kɛ walima ma maa sɔrɔ, i ye foli kɛ ka dɛsɛ, maa ma i laminɛ, ala ko fala tadkhulu, a kuma kana sin ka don dɛ. N'i y'a ye ma laminɛ, o kɔrɔ a tigi bɛ lahala dɔ la, a t'a fɛ maa ka don a kan k'a to ten. A b'a ka ci dɔ la, a t'a fɛ maa ka don. E ko foli kɛra, a mɛnna ka sin kari ka don. Ala ko kana kɛ, a ti kɛ ten. Hatta yuzana lakum, fo diɲɛ ka kɛ. Wa in qila lakum irji'u, ɔ ni a fɔra sa, a karisa segin ko n bɛ mago dɔ la, a ko wa segin de koyi. Irji'u dɛ, farji'u. N'a fɔra e a segin, ne bɛ baara dɔ la, ni n tɛ se ka fɛrɛ sisan. Farji'u, ko n'o kɛra segin, o tɛ baasi ye. Huwa azka lakum, o de ye saniya aw dusukun ye. I bɛna taa girin ka don mɔgɔ ka taa, ee cɛw ye girin ko aa ne sigira koyi, ɔhɔn ko na ye Ala k'o t'a daminɛtɔ ye. N'a fɔra i ka segin, segin, kana girin ka don mɔgɔ kan. Ala ka an gala, an ka ɲɛnama yɛrɛ kan ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, min bɛ se k'a to an bɔ ɲɛ jigin ni ɲɛ ye caman na, nin b'a to o bɛ bɔ yen pewu pewu pewu. Wallahu bima ta'maluna alimun, aw ka walekɛtaw a bɛɛ dɔnni bɛ Ala yɔrɔ. Laysa alaykum junahun, a ko baasi tɛ aw kan. An tadkhulu, k'a fɔ a ka don buyutan so kɔnɔ, ghayra maskunatin fiha mata'un lakum, n'a y'a sɔrɔ ma dayɔrɔ tɛ so min ye sa, fo a ka minɛnw b'a kɔnɔ ten. Aa ko a bɛ se ka don olu kɔnɔ parawo. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna, Ala bɛ fɛn dɔn, aw bɛ fɛn min da kɛnɛ kan, n'a bɛ fɛn min dogo. Qul, a fɔ lil mu'minina, a fɔ mu'minu yaghuddu min absarihim, ni n'a ta bɛ dɛ, a ko a y'a ɲɛnɛ filɛliw tanga, a kana ɲɛ basabasa mɔgɔw la ten, a y'a ɲɛw jigi. Nka dɔw b'u ɲɛ cori la fɔ i bɛ taa dimi. Ala k'o tɛ ladabu ye. Kɛra cɛ o kɛra muso la, filɛ cogo dɔ de o kun. A y'a ɲɛnɛ filɛliw jigi. O y'a faso u ka tangani kɛ furujahum, u ɲɛmanaw na, a y'o fana tanga. Zalika azka lahum, o de ye saniya ye aw ye, o de b'a dusukun saniya, o de bɛ a tɔgɔ ye di, miiriya ɲumanw na. Inna Allaha, k'a dɔn Ala khabirun, ale dugulen bima yasnauna, aw ka walima aw ka walekɛta bɛɛ la. Wa qul lil mu'minati, a fɔ minnu musomanw fana ɲɛna, yaghdudna min absarihinna, k'u fana ka ɲɛna filɛliw bɛɛ ten, u ka u ɲɛ suuli duguma, ɲɛ banna banna mɔgɔw la ten, o tɛ ladabu ye. Wa yahfazna furujahunna, o fana k'u ɲɛmanaw tanga. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ɔ musow olu dara ni masiri yɛrɛ, u fa dɔw yɛrɛ ye masiri ye ten, ɔ k'u kana u ka o masiri ninnu bila kɛnɛ kan, illa ma zahara minha, ɔ fɔ masiri yɛrɛ min bɛ yen n'o o bɔ kɛnɛ k'a yɛrɛ ye. Muso yɛrɛ fa bɛɛ lebu ye, ɔ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen adamaden se tɛ o bɔli la kɛnɛ kan, o yɛrɛ dacogo la la o bɔ kɛnɛ kan. Wali yadribna, u ka bugɔli kɛ walima u ka birili kɛ bi khumurihinna, u ka kannadaw la, u ka kunnabiriw la, ala juyubihinna, kanda ninnu na, u ka kunnabiri kɛ k'u kanda ninnu bɛɛ salo, kanda ninnu datugu. Komi an ka musokɔrɔbaw b'a kɛ cogo min, a y'a biri kunna ka na a kɛ ka kanda mun k'a bila kɔfɛ. O de y'o ye, jugu ye kanda nin de ye. Wala yubdina zinatahunna waliyadribna bi khumurihinna, an bɛ se k'o yɔrɔ kan, o k'u ka kunnabiriw u k'olu bila ala juyubihinna, o kankɔrɔla ninnu k'o datugu n'a ye. Wala yubdina zinatahunna, u kana u ka masiriw bila kɛnɛ kan, illa libulatihinna, fo n'a kɛra u yɛrɛ cɛw ye, aw abahinna walima u faw, aw abayi bulatihinna walima u yɛrɛ cɛw faw, aw abnayihinna walima a yɛrɛ denw, muso yɛrɛ denw, aw abnayi bulatihinna walima i cɛ den wɛrɛw hali n'a y'a sɔrɔ e den t'olu ye, aw ikhwanihinna walima muso a balima, a balimaw ka bɔ minnu ye balimaw ye du kelen kɔnɔ fɛn non ka a tɔgɔ ye di masiri dogo olu la i man ka dogo olu la aw bani ikhwanihinna walima a balima ninnu denw i badenkɛ den kɔrɔkɛ den e tɔgɔ ye di kɔrɔkɛ walima a tɔgɔ ye di dɔgɔkɛ denw olu bɛ sogo ye wa bani akhawatihinna walima i balimamuso denw aw nisaihinna walima a yɛrɛw ɲɔgɔn cɛ a muso dama aw ma malakat aymanuhunna walima a yɛrɛw ka jɔn minnu b'a bolo du kɔnɔ o cɛman musoman o kɔni o bɛɛ ye kelenya yɔrɔ ye ko a bɛ se ka a ka masiriw dankɛnɛma olu ye aw tabiina ghayri ulil irbati walima den minnu b'a bolo lamɔ la ye n'a y'a sɔrɔ olu ma se cɛw jɔyɔrɔ ye ghayri ulil irbati min arrijali o y'a sɔrɔ u ma se denmisɛnninw don u ma se cɛw jɔyɔrɔ ye o tuma maa t'a fɔ k'i b'i ka masiri dogo la aw tifli lazina lam yazharu ala awrati nisa'i an denmisɛn wɛrɛw bɛ se ka kɛ minnu ni u tɛ musow ka lahala si kalama ɔ ko adama tɔgɔ di musow a ka masiri a bɛ se ka a dankɛnɛma olu bɛɛ ye wala yadribna bi arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna ɔ ko u kana bugɔli kɛ n'u senw ye duguma liyulama mun kosɔn fɛn ka dɔn ma yukhfina fɛn min n'u b'o dogo min zinatihinna u ka masiriw la wa tubu ila llahi ay tubi kana ala ma jami'an bɛɛ lajɛlen ayyuhal mu'minuna ya mu'minu la'allakum tuflihuna mun kosɔn aw ka kɛ niyɔrɔ sɔrɔbaw ye ala ko ya wala yadribna bi arjulihinna u kan'u senw bugɔ duguma liyulama ma yukhfina min zinatihinna o sen bugɔ duguma in ka da k'o bɛna kɛ sababu ye ka fɛn da kɛnɛ ka fɛn min n'a kɛn bɛ k'o mara o dogo a ka masiriw la bon nin ladilikan ninnu ni silamɛw ye baara kɛ ninnu kan silamɛmuso ye baara kɛ ninnu kan fitinɛw bɛ nɔgɔya jurumu caman da bɛ tugutugu dɔɔnin dakura laban ni muso masiri dɔw bɛ yen o dogolen don nka ni muso ma dab'a kama ka i lama yɛrɛ o masiriw ti dɔn k'a bɛ yen nka n'i sen cun duguma cogo dɔ la kun ɔ kɔnɔ n'a ɲɔgɔnna ninnu o mankan bɛ bɔ ala bɛ k'o de kan ka dan kana kɛ taama yɛgɛw yɛgɛw k'i sen cun k'a dab'a kama ka i fa dɔw yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ min bɛ yen o mankan fana bɛ bɔ o ye masiri de ye min ni a dogolen don ala ko k'a kan'o kɛ mun kosɔn masiri dogolenw a kana kɛ sababu ye k'olu da kɛnɛ kan n'a sen kelen ka dugu bɔ o nin yɔrɔ la zikirutigiw f'u ka hakili sɔrɔ e maa min taa muso bila dɔnna dɔnkilida la ka sigi k'o filɛ k'o tɔgɔ da zikiriw ɔ wala yadribna bi arjulihinna al arda bi arjulihinna k'u kana u senw cun duguma mun kosɔn u ka masiri dogolenw kana bɔ kɛnɛ kan ɔ dɔw yɛrɛ kɛra k'i sen cun duguma k'i lama n'e taara muso bila k'i sigi k'e bɛ zikiru la ɛɛ cɛ e n'ala cɛ bɛ zikiru la zikiru in kɔtɔ ko ala kofɔli a e kɔni tɛ se ka muso bila o bɛ ka dɔn kɛ k'a yɔrɔw yɛrɛ yɛrɛ k'a ka kɔnɔ man kan ko e hakili ka taa ala fan fɛ e kelen de ye cɛ ye wa k'e hakili la tɔ nɔrɔlen don o tɛ se ka kɛ fiyewu o ko zikiritigiw a ye ko in lajɛ an bɛ ka lagosi san yɛrɛ ma fu dagoya zikiru tɔgɔ kɔrɔ ye ka adamaden dusukun sama ka na ala fan fɛ aw kɛn bɛ ka ko labɛn min bɛ se ka adamaden dusukun sama ka bɔ ala fan fɛ muso kɔni bɛ dɔnkɛla yɔrɔ yɔrɔ muso bɛ tɛgɛrɛ fɔla yɔrɔ yɔrɔ a masiri dogolenw o bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan e cɛ min ma kɛ o yɔrɔ la e ni ala cɛ e hakili bɛ taa ala fan fɛ wa ayi dɛ o tuma zikiritigiw a kɛmɛ ka ko haramuyalenw kɛ ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ ɲuman da la ko zikiriw a y'a to Komi n'a bɛn an bɛɛ tɔgɔ tiɲɛna ma, o de bɛ ka fɔ nin ye. Ɛ tɔgɔ duman da la, o y'a to a ka kɛ ko jumɛn ye? Nka wale min bɛ yen, o tɛ wale ɲuman ye dɛ. Ayi, ɔ min fana ɲɔ ɲɛnen don Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ, an da selen filɛ o dɔ mɔni. Mali a jɛkulu jumɛn, a dɔnnibaa kunda fana min sangawulilen don dɔnkilida dɔn ka tɔgɔ min ko zikiri karisa, a yɛrɛ ni Ala cɛ, i ni Ala cɛ, i ka dakuruɲɛ ye zikiri ye wa? Dɔn min b'a ka kɛ muso fɛ, o b'a kɛ zikiri ye. Dɔnkili min b'a ka da muso, o b'a kɛ zikiri ye. Ayi, a bɛ lama lama min kɛra e ɲɛfɛ, o b'a bɔ zikiriya la ka taa Ala fan fɛ. O tɛ se ka e sama ka taa Ala fan fɛ fiyewu. A lahala wɛrɛ minnu man k'a bɛ bɔ o kɔfɛ, o tɛ se k'e hakili ta Ala fan fɛ fiyewu. Nka o de jagoya sanga wulila dɛ, o kɛ sanga in nafolo bɛ don o da fɛ. Subhanallah, Ala ko fɛn min kana kɛ, n'an yɛrɛ taara o labɛn k'o kɛ piyan, ka tila ka tɔgɔ duman da o la kun. Dɔnnibaaw, a ye dɔn an ka segin an kɔ. Anw yɛrɛ de bɛ dimi don an ka silamɛ la. Kɔntɛ kɔkanjugu tɛ se ka dimi don an na abada. I nana cogo cogo, an b'i dɛsɛ ni dalilu ye. Ɔ nka n'an yɛrɛ ko k'an b'a dimi don Ala kun, o kɔrɔ ye an yɛrɛ ko an b'a lebu kun. O kɔni o bɛ kɔrɔsa dɛ. Ɔ an bɛ donda de di juguw ma sa. Wa nin tɛ sanga ɲuman tɔgɔ ne ɲɔ ɲuman Mali kɔnɔ dɛ. A ye sabali, an ka segin an kɔ, an ka diinɛ bɔ lebu dɔw la, lebu minnu na an bɛ se k'a b'o la, ka d'a kan an yɛrɛ de nɔ ye olu ye. Wa ankihu al ayama, ɔ ladilikan wɛrɛ filɛ. Muso cɛsabaatɔw, o ka jija k'u don furu la ka bɔ a cɛmancɛ la ye. Wa ankihu, a ye furuliw kɛ, al ayama, muso cɛsabaatɔw la, minkum, ka bɔ aw la ye, wa salihina min ibadikum, a n'a ka jɔnw na minnu ye maa ɲɛnamaw ye, wa imaikum, a n'a ka jɔnmusow la minnu lɛrɛ ma fa la, a y'u don furu la. In yakunu fuqara, n'a y'a sɔrɔ fantanw don, yughnihumullahu min fadlihi, faamaya bɛ fara Ala de la, Ala bɛna fɛn d'u ma ka bɔ a ka fasamandiya la. Wallahu wasi'un alim, i k'a dɔn Ala a ka fɔnisɛnɛ jiginɛw fɛrɛlen don, wa dɔnnibaaba don, wa a tulo b'a fɔ la. N bɛɛ bɛ silamɛya a koli, silamɛ jɛkulu walima silamɛ société n'a bɛ faamu n'o ye. Maadamu muso cɛsabaatɔw bɛ aw cɛla ye, u ma furu, k'o ye lahala dɔ ye min bɛ na ni nɔgɔ y'a cɛmancɛ la ye. O tuma ko a y'u ka furukow ɲɛnabɔ, aw y'u dɛmɛ furukow la. Wa salihina min ibadikum, a ka jɔn minnu fana bɛ yen ni maa ɲɛnamaw don, nka u kɛn tɛ ka furu sɔrɔ, ko a ye furu ɲini u ye. Wa imaikum, a n'a ka jɔnmusonin minnu bɛ yen n'u sen bɛ furu ye, a y'u ka cɛkow ɲɛnabɔ. In yakunu fuqara, hali n'a sɔrɔ fɛn t'u bolo, yughnihumullahu min fadlihi, Ala subhanahu wa ta'ala bɛna u ba naya ka bɔ a ka fasamandiya la. Wallahu wasi'un alim, Ala ka fasamandiya jiginɛw fɛrɛlen don, wa dɔnnibaaba don. Ɔ silamɛya ka nin walanda in, an ka bi diɲɛ ɲɛyɛlɛ tile in na, ani an yɛrɛw ka, kabini silamɛya mɛnna, an yɛrɛw ka laada kɔrɔw, nin y'o dɔ ye. Nka silamɛya filɛ ka o yamaruya di nin. Kɛlɛw bɛ kɛ, cɛw de bɛ to kɛlɛkɛyɔrɔ la ka caya. Ɔ n'o bɔra yen, cɛw fana bɛ se k'aw musow to. Ɔ minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la, o y'a dama ko ye. Nka sanjɛrɛ wɛrɛ fana bɛ yen. Ɔ o muso minnu ni u cɛw ntanyalen don, olu bɛ aw cɛla yɛlɛma yɛlɛma la ye, o ye tɔɲɔni dɔ de ye. Ɔ nka an bɛ se an ka bi ɲɛ yɛlɛ tile in na, muso fila ta, saba ta, i k'a dɔn kɛmɛ lebuko ye, k'o tɛ ɲɛ yɛlɛ ye. Ɔ n'an ɲɛ yɛlɛla ka tɛmɛ an dabaa masa yɛrɛ ka tɛmɛ ka ko dɔ ka tɛmɛ o kan, a bɛ na ni fɛn jumɛn ye? O kama Ala ko ko N ye nin sura in jigin wa n y'a wajibiya, n y'a faridaya, wa an ye walanda caman jigin a kɔnɔ. O bɛ sura yɛrɛ daminɛ na. Nin y'a walanda dɔ ye an kan ka baara kɛ min kan. Mun sɔn an ka silamɛya koli, mumini koli, mumini jamakulu a bɛ se ka saniya cogo min. O tuma o tɛ se ka ɲɛ fɔ ka muso minnu cɛw salen fo k'olu don furu la ka bɔ yen. A y'u dɛmɛ a k'u don furu la. A ka jɔn minnu fana b'a bolo ni maa ɲɛnamaw don, a n'a ka jɔnmusow, a ye nin bɛɛ ka furu laɲini. N'a ko a ka société ka saniya kɔni. Fɛn t'a bolo, Ala ko fɛn min na o, n'aw ye jumɛn furu la o, ko fɛn de b'ale Ala bolo, ale yɛrɛ bɛ na ni fɛn ye. N bɛ segin a kan, an ka ɲɛyɛlɛ ani bi dɔnni ani bi kodɔn, o bɛ ka n ta ka fili. Muso fila ta ni saba ta abada. Masa min ye dali kɛ, a y'a dɔn nin ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ yen. Muso yɛrɛ ka ca cɛ ye fɔlɔ, o ka to yen. Kɛlɛw minnu ma kɛlɛw kɛra, a ka ca la cɛw de bɛ to. O bɛ muso, a tɔgɔ ye di, furubaliw caman bɛ kɛ, o ni minnu ma furu fɔlɔ tɛ kelen ye. O tuma cogo wɛrɛ t'o la, f'a ka muso ta 2 ni 3 ni 4. N'a ko a ɲɛ yɛlɛlen don o ma, o tuma na a fɔ fɛn min ma jɛkulu kɔnɔna ka sani, o tɛ se ka ɲɛ dɛ. Ka d'a kan min fura ye min ye, o fura ye o de ye. O tuma na an ka ɲɛ yɛlɛ, a bɛ k'an bila siraw kan, sira minnu ni o de bɛ taa kɛ an yɛrɛw ye bɔnɛ ye k'an ka kow nɔgɔya an bolo. Waliyastafifi lazina la yajiduna nikahan, tiɲɛ don, Ala ko, a ko o tuma na mɔgɔw ka kɛ yɛrɛminɛbaw ye, maa minnu ni u ma furu sɔrɔ. Hatta yughniyahumullahu min fadlihi, fo Ala ka taa sɔnni kɛ u ye ka bɔ a ka fisamandiya la, k'u banna yan. O kɔrɔ ye hali n'i ma se ka muso furu gɛlɛya kama, yɛrɛminɛ minnu kan ka boloda n'o b'a to i bɛ kisi ka bɔ tulonkɛ ma, Ala bɛ k'o de fɔ nin ye. Ale yɛrɛ bɛna i sɔn n'i ye yɛrɛminɛ boloda k'o sen n'o bolo ta kɔni, Ala yɛrɛ bɛ i ye i ka lahalaw la. Walazina yabtaguna alkitaba min mais mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khayra. Tiɲɛ don, a ko a ka jɔnw na minnu ni u b'a fɛ a ka sɛbɛnni kɛ ka bɛn fɛn kan, a k'o ɲini ka di muso k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. K'a kana ban o ma dɛ. Walazina yabtaguna, maa minnu n'u bɛna laɲini kɛ alikitaba sɛbɛn na, mimma malakat aymanukum, a ka kinibolo ka mara la, o kɔrɔ a ka jɔnw na, fakatibuhum, a ye jɔ a ka sɛbɛnni fɛn don a n'u ni ɲɔgɔn cɛ. In alimtum fihi khayra, n'a dɔn k'a fɔ jɔn ni namara t'a kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ maa sɛbɛba yɛrɛ don, Ala ko la n'o don, o tuma na a ye u ka hɔrɔnya o sɛbɛn a y'a k'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye nin kɛ ka ban, o y'i ka hɔrɔnya ne ye, k'a kana ban o ma dɛ. A bɛ maa min kɔnɔ ko silamɛya de nana ni jɔnya ye diɲɛ kɔnɔ, la silamɛya nana jɔnya sɔrɔ yen. Jɔnya bɛ na cogo di? An yɛrɛ ka adamadenya waati dɔ a tɛ taa fitinɛ min kɔ, n'o ye kɛlɛw ye. Jɔnya lasulu ye kɛlɛ de ye, kɔntɛ Ala ma siya dɔ da ko jɔn don. An nka n'u y'u ka u labɛn sufɛ ka na jigin a kan n'u ka kɛlɛkɛdenw ye, k'a cɛw minɛ ka caman fa o la, ka muso ni denw kɛ ɲɔgɔn ka taa n'u ye. O de sangawulilen tun don diɲɛ kɔrɔlen, o de tun bɛ yen. A kuma a banna, hali ni a ye hɔrɔn tulobilenw ye, n'u ka fa fɛ a bɛɛ jɔnnama don. Jɔnya yɛrɛ lasili o de ye kɛlɛjɔnya. Aw minnu bɛna na sa, n'a fɔ ma kɛlɛjɔn, i b'a ye dɔ bɛ taa aw feere maa wɛrɛ ma ka d'a kan A y'a minɛ ni mugu ye. Ɔ a bɛ t'e feere dɔ ma, o bɛ san. A fana kɛra ka jɔn ka d'a kan, a ye san. Ɔ o tuma na a bɛ minnu ta sa de, nka laturu foyi t'a la kɛlɛ kɔ. Ɔ ala ko ya o jɔn minnu b'a bolo ni u ye laɲini kɛ k'a fɔ an ka bɛn fɛn kan, an k'o sɛbɛn fɛn ka bila, ni n sera k'o sɔrɔ ka di min bɔ n ka jɔnya na. Ɔ o ko ala ko la a kana ban o ma dɛ, a y'o sɛbɛn ka d'a kan maa si lasulu tɛ jɔnya ye o. Ko dɔ de y'a to a ser'i ma ye. O tuma n'a bɛnna o kan, n'i ye nin foro in da ɲɛna ni kɔni suma hakɛ nin sera ka sɔrɔ, a o tuma na o y'i ka hɔrɔnya ni i ye dɔ kɛ sa, o bɛ se ka bila. Walima i jɛ k'i talo kosɛbɛ, i yalo i b'a kɛmɛ kosɛbɛ la ka sɔrɔ ka di, a banna, o y'i ka jɔnya bannen. Ɔ ni a fɛn fɛn laɲini ka ala ko la, a sin ka tora a kɔrɔ dɛ. Ɔ waatuhum min malillahi lazi atakum. Ɔ wa k'i k'a dɔn a y'a jija ala kɛmɛ ka a yɛrɛ sɔn nafolo min na, k'a ka u dɔw de kɛ k'u dɔ kɛ k'u dɛmɛ. Wala tukrihu fatayatikum alal bighayi. Ee dɔgɔ ca de wa? A ka jan de koyi. Aw kana a ka jɔnmuso minnu b'a bolo yen, aw kana u bila diɲɛ ɲini na ni nafolo ni yɛrɛ feere la ni nafolo ɲini ye. In aradna tahasuna, ni jɔnmuso ninnu yɛrɛ a ka d'u ye k'u yɛrɛ minɛ, ka n'u su ka kɛ tulonkɛ kan k'i b'o wari minɛ dɛ. Hali tabtagu ardal hayati dunya, k'a kɛ diɲɛ ɲini ni i ka jɔnmuso ye. O man yukrihuna, ko ni maa min ye jɔnmuso wajibiya k'o kɛ, fa inna allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. A o tuma ne kɔni y'a diyagoya a b'o fɛn kɛ sa, ala ko a a banna, jɔnmuso kɔni jurumu tɛ ka sɛbɛn ale ye dɛ, e min y'a bila la dɛ, e ta e ta fila ni cɛtigɛ. Ghafurun fa inna allaha, k'a dɔn ala min ba'di ikrahinna, u karabalen kɔrɔ kɔfɛ k'u k'a kɛ, ghafur ale yafa masa rahim hinɛ ji don ka d'a kan e de y'a diyagoya k'a ka kɛ. Walakad anzalna ilaykum ayatin bayyinatin, i k'a dɔn ne ala ye jigili kɛ aw kan ayaw la minnu ni u walawalalen don. Wa mathalan min allazina khalaw, ka misaliw fana d'a ma maaw kun ka maa minnu n'olu tɛmɛna min kablikum ka kɔn anw ɲɛ. Wa mau'izatan, ani ladilikan lil muttaqina, maaw ye minnu jɔrɔ mɛn ala ka fanfɛla la. Waati sera bisaba bisaba naani an jɔra bisaba naani de la inshallah. Suratu nur mugan ni aya tɔgɔ ye sura 24. Yanni ka telefɔniw na an bɛ a fɔ inshallah taala an ka jamaatu lama kɔrɔba kɔrɔbaw, an kun ye Sikaso ta daminɛ mamuru fɔlɔfɔlɔw, Sisoko, Amiya Gindo, Sanogo, Mama Sanogo. N'an banna min kunna o bɛ yafa an ma. N'an bɔra yen an ko bila Adama Tangara Sangolaya, ala ka hinɛ Sangolaya la, ale taara. Ɔ olu y'a maa fɔlɔfɔlɔw ye. A jadikɛlaba o ye Adama Tangara ye, cɛ ni nkalon tɛ kelen ye. A yɛrɛ ka nafolo a n'a ni an y'a bɛɛ desi ɲɔgɔn fɛ. N'an taara a yɛrɛ tɛ sigi. N'o bɔra an bɛ taa min san. Masha Allah. Goyita, i ka foli bɛ yen bi. A yɛrɛ kɔrɔla hali taama ka gɛlɛn ma bi. Ale tun ye misiri dɔ nayibu de ye, nka a ye tiɲɛ ta, a ko n'a ka nayibuya don wa a y'a kɔrɔ dɛ, n tɛ se ka tiɲɛ ye ka to yen. Goyita, ala ka mɛn an kɔrɔ, kɔntɛ a yɛrɛ kɔrɔla fo ka dɛsɛ bi. Kalifa Karakɔn ale ka jijaw nɔ ye inshallah taala. N'an taara Kita, ala ka hinɛ Kabinɛ Keyita la, ale taara Akara Sisoko jamaatu président fɔlɔ. An ka foli b'i ye, ala ka sini kɛnɛya d'i ma, ala k'an mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ. Ani maa wɛrɛw u tɔgɔ tɛ n kɔnɔ, an ka foli b'a ye. An ko fɔlɔ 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 an bɛ k'olu de fɔ nin ye. N'an bɔra an bɛna Fana. Jafar Buhari Allahu akbar Jafar Buhari Jafar Buhari Jafar Buhari Ala ka hinɛ i la. Mamadu Dawud Bagayogo, salamu alaikum. Ayiwa, amin amin, inshallah. Aha, ayiwa, amin. Waalaikum salam. Jazakumullah fana ale mamuru fɔlɔw n'a lamini Dawud Bagayogo Jafar Buhari olu ye jihadiw kɛ kabini maa taa nɔfɛ. Jafar ye dɔ kɛ, Ala ka hinɛ na. Mamadu i bɛ fo, nka aw ka cɛkɔrɔba de y'a bilasira dɛ. Ala ka hinɛ na, Ala ka kaburu ɲɛ, Ala ka kaburu nɔrɔ. Bisimila. Ka wele ka bɔ min? Safɛ Koniya Bukari Tarawele, bisimila. Alhamdulillah, a diyara n ye. Allahu akbar. Allahu akbar. N'Ala sɔnna, inshallah. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar. Aha. Wallahi. Tado. Tado. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi tado. Amin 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 amin. Inshallah. Inshallah. Amin amin amin. Jazakumullah. Ani baraji, jazakumullah. Tarawele an bɛ Kɔlɔnjɛ ale mamuru fɔlɔfɔlɔw, Amadu Fanɛ Amadu jatigikɛ an n'a ye Kɔlɔnjɛ taama fɔlɔ kɛ nɛgɛsow la ani Isa Fanɛ ani Basit Yaji, i ka foli bɛ yen. Allahu akbar, diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye. Président Jalo, i ka foli bɛ yen. Bisimila. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nambaso, bismillah, faddal. Inshallah. A diyara n ye. Kabisati. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Amin. Jazakumullah. K'an bɛ Namaso ka bɛɛ lajɛlen fo. Nin waati in na an bɛ Namaso bɛɛ lajɛlen fo. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulah. Masha Allah. Ɲɛnukaw kɔni baasi t'a la. Marhaba. A diyara n ye. Tera. I tera. Inshallah, a tulo b'a la. Tarawele a tulo b'a la inshallah. Inshallah. N'a sɔnna a ma a tulo b'a la ani baraji. Ami ami ami. Jazakumullah ani baraji. K'an bɛ ɲɛnuka bɛɛ lajɛlen fo. Sanba kɔ ani jadi. Min ye nɛgɛjuru ye halisa labilalen bɛ bonya ni karama kɔnɔ 20 92 39 20 92 39 Radio Rawa FM. Nin waati in na ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Ka wele ka bɔ min? Bamakɔ yan. Ayiwa, bisimila, fadal. Aha. Inshallah. Amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Aha. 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 Inshallah. Inshallah. Aha. Inshallah. Amin, amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdou Demba. Demba, bismillah. Kɔrɔ baasi tɛ yen? Inshallah. Tiɲɛna a ɲinɛna ma in kɔni. N'a sɔn ɲinɛna ma, a ma sɔn dɛ. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Mayiga. Ah, Mayiga. Jingɔni. Cɛnfala. Inshallah. Ah. Masha Allah. Amin, amin, amin. Ah, sango rofana kɔni sango kunu ale ma se ka don. Allahu akbar. Tiɲɛ don. Inshallah, inshallah. Aha. Allahu akbar. Inshallah. Amin, amin, amin. Inshallah. Amin, amin, amin. Jazakumullah. O daminɛ jula. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Jɔnni? Disa, Disa. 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 Inshallah. Tulo b'a la inshallah. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Disa. Disa. An ka foli bɛ ale Bamakɔ yan nɔ, e bɛ Disa dɔn. An ka foli bɛ tɔgɔ ye di maaw bɛɛ lajɛlen minnu ni adamadenw dɛmɛni banabaatɔw minnu y'an ka Rofana dɛmɛ bana waati, an ka foli b'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Demiya kɛri fana fɔ a tɔgɔ ye di Samankɔ, ale fana bɛɛ ka banabaatɔw jigi tugu kosɛbɛ. An ka dugawu b'a ye, Ala k'a ka furaw barika, Ala ka mɛn ka barika don a ka dala kilisi la bi. Wa alaikum salam. A wele ka bɔ min? Ah, bismillah. Katle. Alhamdulillah. Inshallah. Amin, amin. Ala Rofana ba ka. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Ala ka dugawu minɛ. An ka bɛ dumuni kɛ ni fɔ Samankɔ. Banabaatɔ ala banabaatɔ ma wala kolotugu waati dɔrɔn min bɛna maa fɛ, ɔ o ye Ala dɛmɛ, o ye jɔn dɛmɛ ye. N'i ye Ala ka jɔnw dɛmɛ, Ala de b'i sara dɛ. Ala y'a kilisi minnu ye da kɔnɔ, i tɛna Ala furakɛ, i bɛ Ala ka jɔnw de furakɛ. Ala ka barika don i ka fura la. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Ah, retour t'a bolo, yafa ka taa. Inshallah, inshallah. Amin, amin, amin. Jazakumullah. Kɔnɔtɛ ani baraji. Kɔnɔtɛ wari tɛ, an ka foli bɛ yen inshallah. Nɛgɛjuru halisa labilalen don bonya ni karama 20 92 39 radio Rawa FM. Foli fana b'an ka docteur kɛ Keyita. Salamu alaikum. Docteur Keyita, foli b'a ye Imantifes. A maa caman jigi tugu. Sɔkɔrɔji, bisimila. Fadal. Allah, amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Ala ka dugawu minɛ. Ayiwa. Awɔ. Allahu akbar. Amin, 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 amin. A nɔgɔya ba yɛlɛ ye. Inshallah. Nkalonba dɔw bɛ yen bɛɛ kɛra kan, i ye tiɲɛ fɔ. Inshallah. Jɔn pana ani baraji. Jazakumullah. Foli diyara n ye. Inshallah. An bɛ jɔn pana fɔ a n'a teri n'a balima bɛɛ lajɛlen, n'o bɔra yen an ko an bɛ Keyita Kɛni fo Imanifɛsi dɔgɔtɔrɔkɛ, a bɛ maa caman ɲɛji cɛ ye, ani fura min yɛrɛ ma sɔrɔ a bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun ka olu dɛmɛ. Cɛw la musow la, o ni Imanifɛsi yɛrɛ nɔgɔya min kɛ banabaatɔ n'o tɛ kelen ye, ale yɛrɛ b'a kun wari bɔ de ka adamaden dɛmɛ. An ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen u dɛsɛlen sira ye, wari bɔ ka d'olu ma ka taa bila dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la. Komi a tɔgɔ ye di, Segu Balo, a kɛra ne yɛrɛ an yɛrɛ bolo, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bolo mɛn baara la. Keyita kɔni y'a dama bana in kan, o n'a ta bɛɛ a ka ɲi dɔɔnin. Keyita Kɛni. Allahu akbar. O dɔ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Est ce que a ye don wɛrɛ sɔrɔ? An bɛ nin bɛɛ la Jamaatu Islamiya Ahmadiyya yɛrɛ ma fɔlɔ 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 yɛrɛ. Mali yɛrɛ kɔnɔ ka ne to Kondowari tɔgɔ ye fɔ Pakistan, an ye kasɛti bilali min kɛ ka na, o ye an yɛrɛw ka cɛkɔrɔba ye Muaz Kulubali ye, Fana mara la ye. An tora yen ka kasɛti min bila ka na, ale yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ awa n den nafolo ɲini a y'o bila koyi, a taara tiɲɛ nɔfɛ, nka a y'a lagosi sɔrɔ kosɛbɛ, nka a bɛ laban tiɲɛ de la dɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma, n'an ka musokɔrɔba Ala k'u dayɔrɔ suma. Wa alaikum salam. Sangare. Rofana tigi tigi. Wallahi. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Ani baraji. Kami bobo ka bɛɛ lajɛlen fo, Bafara ka bɛɛ, Dudu ka bɛɛ, Dori ka bɛɛ, Waga ka bɛɛ, Kaya ka bɛɛ. Ani fama, ani jadi. Inshallah. Min ye nɛgɛjuru halisa a labilalen don, ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Kondowari fana an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen, missionnaire bɛɛ lajɛlen yen nɔ, a dugu bɛɛ. Buwake, Abijan, Yamusokoro, Dalowa, Gayiwa, a bɛɛ an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen. Hali bi Ala ka an bɛɛ lajɛlen bɛ sababu ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tumani Jalo ka wele ka bɔ min? Bugudara, bisimila. Zerilɛn Buguda. O bɛ min? Sikaso. Sikaso, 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 ale don. Baasi foyi tɛ yen. Jalo, Jalo. Jalo. Ani baraji. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Inshallah. Diyara n ye. Ala ka hɛrɛw kɛ, Ala k'an sutura. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Ala ka dugawu minɛ, ani baraji. Jalo. Jalo, ani baraji. Jazakumullah. Waati waati sera, an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka jamana suma, amin, amin. Ala ka bɛn kelenma Badenya ani kelenya tɛgɛ Ala ka kɛ donba ye ɲɔgɔn bolo farajɛ ni farafin na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, nin tun ye an ye tafsiru kɛnɛ kan bi min ye an ka karamɔgɔ ye a Cheikh Umaru Muazu Kulubali, an ka foli b'a ye nin waati in na. Ni maa min mako b'a la, a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33, 76 30 27 33, walima 66 76 08 1, 66 76